cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw yɛrɛw ka kuma dɔ bɛ fɛn min fɔ o de ye ko layidu ye juru ye wala rajalo tɛ de n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ko ni layidu ta a kɛra juru ye i kana an ka kunungo donkibaru kɛnɛ kan tun ye layidu ta u ye k'a fɔ kunungo de tun ye jamana ɲɛmɔgɔ wala jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga tun ye san kelen sɔrɔ kunungo o san kelen sɔrɔ an tun ye layidu ta u ye k'a fɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga in paroni min kɛra jamana yɛrɛ ka foroba laseli sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma ɲɛta lesor ale ko IBK ka fanga bi san min na n'o ye san 2020 ye kabili a ye fanga ta ko filanan in kɛ a ma lafiya fiyewu ale ni jamana marabaaw kalo caman lakɔlisow tun datugulen don ka sabu kɛ lakɔli karamɔgɔw olu ka murutili olu lakɔli karamɔgɔ ninnu olu yɛrɛ ko u ka hakɛ dɔ bɛ yen n'o ye article 39 ye an bɛna barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin fana kan don nata ninnu na o lakɔli karamɔgɔw ka murutili ani coronavirus ko sabu coronavirus ni jamana marabaaw olu tun ye couvre-feu n'o de ye surɔfanatow ma dun kaba bɛɛ ka don so bɛɛ k'i lasago ka tasumaw fa hali tasumaw kɔni b'a fa yamaruya tɛ maa bolo i ka yaala bɔlɔn kɔnɔ o de senfɛ sa minnu ye n'o ye finitigiw ye tuma dɔ la dɔw sɔrɔl'o la minnu ye dansago walew kɛ ka dɔ fara jamanadenw ka fitinɛw kan dɔw ko Ibrahim Boubacar Keita ka fanga marakojugu tun don kana ni lakana sabatilibaliya ye jamana labɔ fɛn caman o de nana wolo sɔrɔlasiw ka fanga pɔrɔw na o tile kelen o san kelen ni tile kelen de ye bi ye an bɛna baro in sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya na o kibaruyaw kan ani don nataw la ni kunnafoni wɛrɛw sɔrɔla ka faraw kan olu de bɛna kɛ bidon kibaru ye an baden cɛ ni muso maakɔrɔba ni denmisɛn aw bisimila aw ka don kibaru kan kɛnɛ kan don kibaru min bɛna lase dabali ni fɛɛrɛtigɛba fɛ Rajal an'aw balimakɛ Jose Traoré ni garijɛgɛ kɛra min ye o n'a lase aw ma aw bisimila inshallah an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a san kelen dafalen de ye bi ye cɔyi sabu sango san 2000 ni san 20 uti kalo tile 18 Ibrahim Boubacar Keita dɔw ko a diɲɛna ni fanga bilali ye dɔw yɛrɛ ko sɔrɔlasiw olu ye a karaba ka jagoya a ka fanga bila sango san 2000 ni san 20 a tun y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita tun ye dɔ kɛ fanga na fanga in yɛrɛ tako filanan don nka fanga in a ɲini ko filanan san 5 fɔlɔ foorilen kɔfɛ a ma nɔgɔya a ma kɛ lafiya ye IBK bolo a yɛrɛ kelen tɛ koyi hali minnu bɛ n'olu tun ye jamana marabaaw ye bi ɲɔgɔnna don y'a sɔrɔ kalo caman tun kɛra gɛlɛya la o gɛlɛya dɔ ye ekɔlisow olu tun datugulen don ka sabu kɛ lakɔli karamɔgɔw ka banni ka muruti ka taa denmisɛnw kalan kalanso la nka ka kɔnye duniya tun labɔlen don hali bi o gɛlɛyaw de bɛ senna bana fɛ bana min n'a bɛ fɔ a ma ko coronavirus o nana dɔ fara gɛlɛya kan tuma dɔ la IBK a ka fanga in ka mangoya kan hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ olu ma kɛ sabu ye kana ni bana ye jamana kɔnɔ
tuma dɔ la jamanadenw o dɔw ɲɛna Ibrahim Boubacar Keita ka fanga a tun ka kan ka bana in kunbɛ ni dabali ni fɛɛrɛ minnu ye o dabali fɛɛrɛ ani o fɛɛrɛ tigɛ o lawaleyali nana dɔ fara jamanadenw ka dusu tiɲɛ kan ka sabu kɛ tuma dɔ la finitigi minnu n'o ye jamana kana dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw ye olu ka baara kɛcogo dɔw yɛrɛ ko ni kɔni ko jamana finitigiw ma k'u ka baara kɛ i b'o fɔ olu ye yanni u ka baara in kɛ ni ladiriliya ye olu b'a kɛ taɲini de ye a nana kɛ degun ye o degun ye o dabali n'o fɛɛrɛtigɛ u b'a fɔ fɛn min ma ko couvre-feu sɔrɔfanatɔw ma dun maa si tɛ bɔ bɔlɔn fɛ o kurun in kɛra fɛn ye fɛn min ma bɛn an ka jamanaden dɔw ma o de globali senfɛ jamanaden dɔw y'i kanbɔ ka fɔ ko jamana ye ka gɛlɛn o tiɲɛ nka sabu fanba ye mara kɛcogo jugu de ye wala mara ti kɛ ni tilennenya ye a kɛcogo man ɲi a bi kɛ kɛcogo la kɛcogo min ma dabɔ jamanadenw lafiyalen ani u ka hɔrɔnyali walew ma lakana ani kana sabatili baliya o kɔnɔ gwan o fanga bonyana ka se hakɛ ma ka sɔrɔ jamana in n'o y'an faso Mali ye a tun ye dabali ni fɛɛrɛw caman boloda ka fɔ n'i y'a ye digi tun bɛ kɛ Mali sɔrdasiw la kɛlɛminan tɛ u bolo kɛlɛminan minnu min b'a to u bɛ se ka juguw bɛn o kɛra marifa ye o kɛra marifakisɛ ye o kɛra labɛn ye o de tun y'a to jamana ko k'ale bɛ dabali ni fɛɛrɛ dɔ tigɛ u b'a fɔ min ma ko loi d'orientation de programmation militaire k'u ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛ o tun ɲinina ka fɔ ka an ka kɛlɛcɛw u ka kan ni labɛn minnu ye k'u kɛ kɛlɛcɛŋanaw ye n'o ye nilami ani kɛlɛ dɔnni o labɛnw ani o fɛɛrɛ n'o dabali tigɛ o yɛrɛ damatɛ an bɛ don min i n'a fɔ ko be an ka sɔrɔdasiw k'u bɛ jugu minnu bɛn u ni jugu minnu bɛ kɛlɛ la kɛlɛda la u ka kan ni kɛlɛminanw ye kɛlɛminan minnu n'u kan ka sa faso fɛ o nafolo min n'a tun fɔra ka fɔ o nafolow kan ka bɔ faso fɛ ka taa kɛlɛminanw san o kɛlɛminan ninnu o sanni na tuma dɔ la siga tun bɛ o kɛlɛminanw n'o olu sanbagaw ne Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kolatigɛla dɔw ye o kɛlɛminan ninnu sanni k'a ma kɛ ni jeliya ye sɔrɔdasiw mago bɛ minɛn minnu na hali n'a fɔra ka fɔ min sanna a bɛ se ka kɛ o ma san hali n'o yɛrɛ kɛra sanfɛn ye a sɔngɔ ye a feere yɔrɔ la min ye caman b'a den wari la o de bɛ fara o kan o n'a ɲɔgɔnna kɔlɔlɔw o waati de sa min tun ye Mali asilamɛw ka fara ɲɔgɔn tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique n'ale tun bɔra o ɲɛmɔgɔya la o tun ye Imam Mahamudu Diko ye ale de welela kiribulon dɔ fɛ Bamakɔ sigida 4 na ko a kunkanko ko dɔ bɛ yen a waati a tun fɔra ka fɔ min ye Imam Mahamudu Diko ale ka dantigɛlikɛla ye a waati n'o tun ye Isa Kawujimi ye k'ale tun ye Imam Mahamudu Diko ka dantigɛlikɛla ye o de senfɛ lajɛ dɔw kɛra o lajɛ ninnu o kumaw senfɛ da sera jamana bɛɛ gɛlɛya minnu na n'o ye foroba nafolo juguyalen ŋanamu surɔfɛn bingani jamana yɛrɛ ka foroba laseli sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ɲɛta ale sɔrɔ ale de ye laseli kɛ kabili kunungo o kumaɲɔgɔnyaw senfɛ da de sera ka fɔ pankulu minnu n'a tun fɔra ka fɔ o ye kɛlɛkɛ pankuluw ye minnu sanna ka di sɔrɔdasiw ma k'o ma kɛ pankulu ɲumanw ye a kɛra i n'a fɔ pankulu ninnu dɛsɛra ka pan yala ɲumanw de ma sansa wa yala minnu sanna olu tun tɛ kura ye wa ko pankulu ɲumanw yɛrɛ tun don wa da donna nin bɛɛ lajɛlen na jama yɛrɛ tun bɔra o fanga bonyana ka se hakɛ min ma n'olu tun taara kiritigɛyɔrɔ la kiritigɛlaw tuma dɔ la u siranna jama in cɛya ani jama in gini ye u ye kiri bɔ a dɔgɔkɔrɔ jama yɛrɛ u dusu tiɲɛnen u ye u kunsi Imam Mahamudu Diko ale ka misiri ma n'o u ye Badalabugu misiri ye o de senfɛ sa lajɛba kɛra o lajɛ in u kɛra Palais de la Culture la u tun y'a jira k'a fɔ u bɛna don dɔw nata u bɛna lajɛbaw kɛ dantigɛli minnu kɛra Imam Mahamudu Diko fɛ a waati la a kɛra sabu ye min y'a to fanga marabaa minnu bɛ yen olu fana ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ nin kanbɔli minnu bɛ ka kɛ fasiri lase bondasow ni bɔlɔlɔ sanfɛ ko ninnu ye
ka jamanadenw wele ka taa muruti ma. Nin kibaruya in lasila kunnafoni fasirlasi sɛbɛn n'o ye jamana yɛrɛ ka forobalase sɛbɛn ye n'o ɲɛta ye. Ko Imam Mahmud Diko a bɛ ka kumaw fɔ kuma minnu n'o ye ka jamanadenw k'u la muruti wala k'u bila murutili sira kan. Mɔgɔw yɛrɛw sɔrɔla waati minnu y'u kanbɔ k'a fɔ Imam Mahmud Diko bɛ ka nin wale minnu kɛ olu ko k'u ti jɛn n'a ye u ye u damakasi jamana marabaaw la k'u ka nin dansago wala n b'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la wale minnu bɛ kɛ ko jamana sariya de ye sira di jamana marabaaw ma min b'a to basigi ani jamanadenw hakilisigi ani u lafiya walew o bɛ se ka sabati cogo min. An balimaw o furancɛ de kɔnɔ diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamubaliya hali jamana yɛrɛ kan ka kungilenna ni waleya minnu ta politiki sira la. O dɔ tun ye fɛn min ye o ye jamana yɛrɛ ka kɔrɔsigi kulu min sigilen don n'u k'a ma ko conseil de collectivité. Hali wasadenw olu yɛrɛw n'o ye sigida maaɲɛma sugandilen fo ka se dibitew ma. A tun ɲinina k'a fɔ ko dɔ ka fara olu ka dibiteya furancɛ kan. Komi waati tun sera dibite minnu tun sugandira olu ka dibiteya a waati tun banna ko ka dɔ fara dibitew ka dibiteya kan. O hakilina ninnu ma taa jama fanba miiriya fɛ ko sabu o tun bɛ jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun kankɔrɔ sɔsɔ. An balimaw a sababu cayara kosɛbɛ nka fɛn min bɛ n'u nana kɛ dansago walew ye o de wasaden n'olu tun bɛ dibiteya la olu ka waati bannen kɔfɛ a tun fɔra k'a fɔ sugandili ka kɛ ka maakuraw sugandi o sugandi ninnu jaabi n'o kɛra ka bɔ marsikalo ka taa afrikalo san 2020 o de nana daayɛrɛ ci. Sabu jaabi minnu dira cour constitutionnel fɛ n'o ye jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun ye o ye jaabi dɔw di k'a fɔ maa dɔw sigira ka mɔgɔ dɔw ka setigiya k'a fɔ ko o ma kɛ ni sariya ye k'olu bɔ u ka ɲɛmɔgɔya la. Nin ko in de nana kɛ sabu ye o kiiribulon n'o ye dantigɛli ni sigikan sariya sun kiiribulon ye n'o tun o ɲɛmɔgɔ tun ye Manasa Daɲogo ye. Olu ye kiiri minnu tigɛ k'a fɔ ko dɔw jama ye maa dɔw sugandi yala olu ka ye cogo la ko sugandiliw ma ɲɛ o ye jama wasadenya minɛ olu la k'a di maa wɛrɛw ma. O lahalaya de kɔnɔ sa dɔw y'u kanbɔ u b'a fɔ kulu min ma ko Front pour la sauvegarde et la démocratie n'o ye FSD ani Espoir Mali Kura ani Imam Mahmud Diko a fɛnmu tun ye u tɔgɔla kulu min sigi n'a tun bɛ fɔ o ma ko coordination des mouvements associations et sympathisants de l'Imam Mahmud Diko. Juin kalo tile 5 sa san 2020 jama lahawta dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya tali bɔlɔnba jɔnjɔn u fɔra kɔrɔ o jama lajɛ senfɛ n'a tun fɔra k'a fɔ jamanadenw ka bɔ ka t'u ka hakilinataw k'olu jira. O hakilinata jira de tun nana kɛ sabu ye sa o maa minnu bɔra olu ni jamana lakanabaw olu naba nana kari ɲɔgɔn na jikɔrɔ ni para la. Kabilo de kɛra sa maa minnu tun y'u kanbɔ ka bɔlɔ mɛn olu nana wajibiya ka fɔ u tɛ Ibrahim Boubacar Keita fɛ jamanakuntigiya la tuguni. O don kelen yanni fitiri magwɛn o ko n'o waati kɔni n'o kɛra forifɛn ye ko olu bɛ u kunda jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka so ka taa wajibiya a ka fanga bila. O de senfɛ i n'a fɔ jamana yɛrɛ kana o dabali n'o fɛɛrɛ bɛ tigɛ maa minnu fɛ olu de ye u ka sisiw ci mɔgɔ la a bɛ fɔ minnu ma ko gaz lacrymogène u bɛ se ka jama cɛrin cogo min. O maa murutilen ninnu olu kɔni ma kɛlɛ bila fiyewu sabu diɲɛ don o don dɔ tun bɛ fara jama yɛrɛ cɛya de kan. O nɔgɔnin de la sa maa dɔw fana n'o ye politikimaaw ye ka fara forobamɔgɔ dɔw kan olu nana ka na fara ɲɔgɔn kan ka tɔn dilan. N'o k'a ma ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques n'o ye M5 RFP a dilankun filɛ ni ala sɔnna ma an ka donkibaru nata ninnu na an bɛna barosigi kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Nka maa minnu n'olu kɛra murutifɛn ye olu yɛrɛw kɔni y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu sɔrɔla faso kɔnɔ o tɛ maa wɛrɛ ka wale ye o ye jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun kɔrɔsili kilibulon ko sabu o ye kiiti tigɛ mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tun y'u kan bɔ jama yɛrɛ ye maa minnu sugandi. O maa dɔw ka se minɛnu la k'a di maa wɛrɛ ma. Tiɲɛ don ninnu tun y'a ɲini k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga bila u t'a fɛ a ka kɛ jamanakuntigi ye ko ka furancɛ fanga dɔ sigi baara bɛna di minnu ma n'o bɛna jamana mara o furancɛ kɔnɔ. A tɔ de nana kɛ sa kɛlɛ ti bila fiyewu. O kiiribulon ni n'o ye jamana dantigɛli ni sigikan sariya kulu
o kiribulon naani bɛ o kiritigɛlaw la olu laban nana jirasa ka fɔ ko sera yɔrɔ min o tuma olu b'u sen bɔ o kiribulon ka baaraw la nka olu ka baarabila min kɔnɔ ɲɛ o ye u dɔ de ye u dɔ kelen tun fatura juin kalo tile 11 san 2020 jamana marabaw a bɛ fɔ minnu ma ko gouvernement mɔgɔw olu ye baara bila o de senfɛ sa jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a y'a ka danaya kɔrɔya Bubu Sise kan k'o kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a bɛ fɔ min ma ko premier ministre o sɔrɔla ka maa dɔw sugandi o ye maa 6 hakɛ ye o maa 6 ko ka kumaɲɔgɔnya sigi u ni maa murutilenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ka furuba laseli sɛbɛn y'a jira k'a fɔ tile dɔgɔnɔma olu de y'a ɲini sa u bɛ se ka jamanadenw k'u kanbɛn cogo min o lajɛ dɔ senfɛ o maa murutilen ninnu u tɛ ɲɔgɔn lajɛ jamalajɛ yɔrɔba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko centre international de conférence de Bamako n'o ye palais de congrès ye o de senfɛ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita an bɛna nin bɛɛ lajɛlen lase don nata ninnu na sabu o kow kɛra ka kɔn bi ɲɛ uti kalo tile 18 ye nka ka kɔn uti kalo tile 18 ye waleya minnu kɛra an y'a da don o de la nka ka kɔn ɲɛ tile damadama Ibrahim Boubacar Keita a ka laɲini ye mɔɔw bɛ se ka segin u kɔ murutili la tuma min a tun y'a jira k'a fɔ ale sɔnna jamana lekɔli karamɔgɔw tun ba ni min kɛra k'a fɔ olu tɛ kalan ta fiyewu fo bɛnkan minnu tɛmɛna olu ni jamana marabaw cɛ u ka se ka waleya a bɛ fɔ o de ma ko article 39 o article 39 ni fɛn min ye ni ala ye donkibaru nata ninnu jira na an bɛ maa wele wala an bɛ gɛrɛ la wala an b'a ɲɛɲini n'a y'a sɔrɔ dantigɛli kɛra jɔnjɔna yala article 39 min ni bɛnkan tun don jamana marabaw ni lekɔli karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yala o yɛrɛ article 39 o ye mun chiffre ye dɛ o de senfɛ sa sariya kolon minnu n'o ye yamariya sariya ye min taara jamana ɲɛmɔgɔ fɛ maa tɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu tun bɔra cour constitutionnelle la ani maa kelen min fatura olu nɔnabila bɛ se ka kɛ cogo min i n'a fɔ sariya min tun taara juillet kalo tile 7 san 2020 ni san 20 nka o ma se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu mɔɔw kɔni tɛmɛn'u ka murutili fɛ wa a nana se yɔrɔ la sa yɔrɔ min jamana marabaw ani maa minnu murutilen don fanga ma olu tun tɛ ɲɔgɔn ta ye tuguni u tɛ kan kelen fɔ sabu o maa minnu bɛ yen n'u tun farala ɲɔgɔn kan kuma min tun bɛ olu da o de ye k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita kɔnɔ u t'a fɛ jamanakuntigiya la tuguni k'a ka fanga bila cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'aw hakili b'a la o de furancɛ la diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew o de furancɛ la kulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'o ye CEDEAO ye tuma dɔ la nin tɔn yɛrɛ dilanla anw fɛ Mali kɔnɔ olu de y'a ɲini sa cɛfɔ ani kanbɛn bɛ se ka sɔrɔ jamana marabaw ani minnu ko Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bila an ka don nata ninnu na an bɛna hakili jigin kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen na olu ye minisiri dɔw ci ka na o minisiri minnu nana olu tun nana u ni jamana marabaw ka fara maa minnu tun bɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bilali ɲini juin kalo tila ka kɛɲɛ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan olu ye bɔsira dɔw lajɛ u ka laɲini tun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ jamana dantigɛli ye sigi kan sariyasu n'o ye constitutionnel ye o kɔlɔsili n'o lawaleya kiribulon min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko cour constitutionnel ko ka a labɛn cogo kura la laɲini minnu kɛra maa min tun ye olu ka ciden ɲɛmɔgɔ ye o de ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ye n'o ye Goodluck Jonathan ye CEDEAO tun ye ale de ci ale kana Mali kɔnɔ yan cogo min Mali marabaw ani mamurutilenw u bɛ se ka bɛn cogo min k'a lajɛ cogo min na min b'a to furancɛ fanga bɛ sigi min b'a to gɛlɛya in bɛ se ka wuli ka bɔ yen o kɔfɛ farafinna yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ 5 n'o ye u fara ɲɔgɔn kan kulu ye olu fana tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan juillet kalo tile 23 o tun ye Isufu Mahamani ye n'o ye Niger jamanakuntigi ye Alassane Dramane Ouattara n'ale ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye Macky Sall n'o ye Sénégal jamanakuntigi ye Muhammadu Buhari n'o ye Nigeria jamanakuntigi ye ani Nana Akufo-Addo o ye Ghana jamanakuntigi ye ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yan b'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o furancɛ ma janya fo ka se mɔɔ hakili bɛ bɔ o kɔ olu ka nali senfɛ an ka jamana kɔnɔ ni jamanakuntigi minnu n'olu ye farafinna tilebiyanfan jamanakuntigi ye olu ye lajɛ balalen dɔ kɛ juillet kalo tile 27 a bɛnna ntɛnɛndonya dɔ kɛ
u yɛrɛw u ye ɲɔgɔn masala hali n'u ma sigi kɛnɛ kelen kan. U ka laɲini tun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ jamana yɛrɛ dantigɛli a n'a sigikan sariya sun. O sariyaw bi tigɛ kiribulon min fɛ n'u k'a ma ko cour constitutionnelle ko k'a labɛn cogo kurala teliya. O tun y'u k'u ka ca gwɛlɛn dɔ ye. Ani député 30 minnu bɛ yen n'olu sugandili jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun fɛ. A ko k'a lajɛ u bɛ se ka labɛn cogo min. O ɲɛmɔgɔ tun ye Musa Tɛnbine ye. O furancɛ de kɔnɔ sa min ye murutili kulu ye n'o M5RF mɔgɔw ye. Olu tun ye kanbɔ. Olu ka kanbɔli de ma taa jamana marabaaw jimi sira fɛ. Olu ko k'olu bɛ fɛn min ɲini o ye wasabulon cili ye. Ka jamana marabulon dɔ sigi n'o bɛna députéya jɔyɔrɔ fa. Wa minnu bɛ yen n'olu kɛra a bɛ se ka faamu cogo min minnu kɛra kiirijugu in tigɛ sabu ye. Maa dɔw sugandili n'o de kɛra murutili sabu ye. Ko kiribulon yɛrɛ ci koyi ka jamana yɛrɛ marakulu kura sigi. U tun ka laɲini ye laɲini damadama ye. A fɔlɔfɔlɔ tun ye fɛn min ye ko premier ministre o n'a sugandi olu fɛ. Wa jamanakuntigi tɛna se k'u bolo bɔ a ka baara la koyi. Sabu o chartikan minnu u tun bɛna kɛ bɛnkan ye u b'a fɔ o de bɛnkan ma ko charte de transition. Ko ka jamana marakulu sigi. O jamana marakulu n'o ye gouvernement ye. K'olu de bɛ jamana yɛrɛ foroba cabundasubaw k'olu ɲɛmɔgɔw sugandi. Min ye Ibrahim Boubacar Keïta fɛnmaw ye olu de ma sɔn o ma. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye ka fanga yɛrɛ karaba k'a bɔsi min ye ta don wala jamanadenw y'a kalifa min na k'a minɛ o la k'u sago kɛ fanga na. Ko ni sariya tɛ sɔn nin ma fiyewu. Nin tɛ jamana yɛrɛ ka baara kɛcogo ye. Bɛɛ diɲɛ fangasigi o tɛ sɔn nin ma fiyewu. Wa faso yɛrɛ sigira sigi cogo min ko nin b'u kankɔrɔ sɔsɔ. Hali min yɛrɛ ye jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan sariya sun ye k'a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kankɔrɔ sɔsɔ a ma kɛ olu fɛ. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye jamana fanga pɔrɔnin de ka jamana fanga minɛ jagoya k'i sigi n'a ye. Ko ninnu b'a fɛ ka fanga jagoya ka karaba k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan sariya sun ye fanga ɲini sira minnu fɔ ko ninnu b'a fɛ k'o bila ka karaba fanga sigi. Laɲini kɛr'o la sa a nana kɛ n b'a fɔ i tɛ sɔn. A laban a tun nana ɲini jamanakuntigi fɛ k'a ni Imam Mamudu Diko tun ka ɲɔgɔn ye. Dabali ni fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ jamana gɛlɛya la. Juillet kalo tile 10 san 2020 ni san 20 min ye M5RF olu nana murutili boloda a bɛ fɔ min ma ko désobéissance civile. U ye jamanajɛ dɔ kɛ don dɔ fɛ a kɛra jamana yɛlɛma hɔrɔnya tali bɔlɔnba kan. O lajɛ in de senfɛ yɔrɔ dɔw kari-karila n'o ye ORTM ye. U taara o kari ka taa tiɲɛni kɛ yen. Ani Haut Conseil des collectivités o yɔrɔ fana karila u ye fɛnw doni ka taa n'o ye tasuma donna bolifɛnw na. Jamana in kɛra sa daga wulila sɔngalama ye. O lahalaya de la sa mɔgɔ dɔw minɛna. O mɔgɔ minɛlenw na Isa Kawujim tun bɛ u la. Choguel Kokala Mayiga tun bɛ u la. Ani maa damadama. O murutilen de bɔra sa ka bɔlɔ minɛ. O kɛra Juillet kalo tile 11 ani tile 12. Maa dɔw ni tora minnu bɔra ka bɔlɔ minɛ olu ka mɔgɔ caman fara u la dɔw yɛrɛ jogina. Jamana ka forobalaseli sɛbɛn y'a jira k'a fɔ minnu nin baara in kɛra mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ye jamana kana ani jamana lakana dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw ye. Minnu bɛ yen n'olu tun ye cɛfɔ ni kanbɛn ɲinibaw ye. Hali fanga yɛrɛ a tun fɔra ko fanga ka sɔn fɛn minnu ma ni fanga bolo tuma min na ka sɔn o ma. Hali minnu yɛrɛ ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye olu ka cɛsiri nin si ma to nin ko in ka dan sira la. O ma to M5RF mɔgɔw k'u ka kɛlɛ bila. Nin lahalaya de sa o de nana wolo utukalo tile 18 Mali soldasi dɔw olu laban u ye Ibrahim Boubacar Keïta karaba ka fanga bila. O fanga bila anw tun ye jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bila kan an tun ye dantigɛli kɛ o la a ye min kɛ nanzarakan na sabu tun y'a minɛ ka taa n'a ye. U y'a minɛ ka bɔ Jikɔrɔ ni ka taa n'a ye Kati. Ale kelen tun tɛ ani maa damadamaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ibrahim Boubacar Keïta ye waati k'u bolo ye. Tuma min na ninnu ye fanga in minɛ u ye sɔrɔlasi ninnu ye kulu de dilan u yɛrɛ u ye ko Comité national pour le salut du peuple n'o ye CNSP. U ye fanga tali min kɛ joli kɔni ma bɔn a la. Jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keïta ale min tun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye a laban nana kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye. Ale diɲɛna k'a fɔ k'a ye fanga bila baara o baara bɛ yen n'u fanga bɛ o baaraw di u ma. Ale y'o bɛɛ lajɛlen bila wa u bɛna wolo fɛn o fɛn na sariya sira fɛ k'ale diɲɛna n'o ye. O dɔ ye jumɛn ye? O ye wasabulon n'o ye assemblée o cili ani ka gouvernement mɔɔw bɔ baara la. A y'o min kɛ a y'o kɛ nanzarakan na ne hakili la k'a fɔ
an delila ka kuma ninnu lase aw ma hakilila jigin no bisimila. n bena n ka kuma daminɛ ni Allahu tɔgɔ barikama ye, ala min n'ale ye duniya nɛɛma labɔlen masa ye, lahara yɛrɛ nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen masa n'o ye Allahu ye. Chers compatriotes, ne faso malidenw, maliennes et maliens, maliden cɛman fara maliden musoman kan, soldats, sɔrɔlasiw, sous-officiers, sɔrɔlasi jalatigi danganw, officiers, sɔrɔlasi jalatigiw, officiers supérieurs, sɔrɔlasi jalatigibaw minnu ye sɔrɔlasiw ka ɲɛmɔgɔw sana jalatigibaw ye, officiers généraux généraux et l'armée malienne. aw minnu ye Mali sɔrɔlasiw ye. Pendant 7 ans, san 7 kuuru kɔnɔ j'ai eu le bonheur a kɛra nisɔndiya ni wasa ye ne Ibrahim Boubacar Keita ye, et la joie ani a wasa ani a ɲagariw ye d'essayer de redresser ce pays k'a lajɛ ka jamana in latilen ka bila dilali sira kan. du mieux de mes efforts, n seko ani n damayira la, car sabu dès l'abord, kabili a jujɔn, dès ma première mission de chef du gouvernement de ce pays, kabili ne ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔya kɛ fo ka se kɔsa in na ma, je me suis convaincu ne limaniyani ni ne dalen do a la des efforts fabuleux cɛsiriba minnu ani baaraba minnu n'olu kan ka kɛ n'o ye wasa ani laɲini sɔrɔ cɛsiriw ye qu'il fallait mettre en œuvre minnu n'u tun kan ka kɛ pour redonner corps et vie ka se ka farikolo ni nin di à l'armée malienne. Mali soldasiw ma. D'où cette idée O de y'a to hakilina ni de l'ordre de programmation et d'orientation ni Mali soldasiw labɛnni kɛlɛminɛnw ni lamɔli ni lajoli dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra militaire. n'o ye soldasiw bɛ se ka kɛ ŋanaw ye cogo min. Ce compagnonnage avec les forces armées n'a jamais cessé. Mali soldasiw labɛnni an'u sɛnsɛnni a ma jujɔn a ma jɔ a kɛra cɛsiri dabilabali ye. Même aujourd'hui, il ne cessera pas. Fo ka se nin yɔrɔ in ma, fo ka se bi ma wa a tɛna jɔ koyi. Je pense Ni limaniya ni miirilen kɔni don qu'à chaque moment, waati bɛɛ lajɛlen na, sa vérité. waati bɛɛ lajɛlen n'a ka tiɲɛ don. Si aujourd'hui, Ni a y'a sɔrɔ dun bi, après des semaines de turbulence, dɔgɔfurancɛ caman tɛmɛnen kɔfɛ furugufurugu ni basigibaliya ani woyɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, des manifestations diverses, n'o kɛra wale caman kɔnɔna na, ponctuées hélas par des victimes, ni a nana wolo hali n'a y'a sɔrɔ o tɛ laɲini ye mun ni nana to a ko la. devant lesquelles je m'incline, O fatuli minnu kɛra n bɛ taasibila kɛ ka se olu ma. que je n'ai jamais souhaité Wa ne yɛrɛ ma nin ɲini fiyewu ne Ibrahim Boubacar Keita don kelen da kelen nin tun tɛ ne ka laɲini ye. chacun dans ce pays le sait. Jamana in kɔnɔ yan bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ne IBK ne ka laɲini tun tɛ nin ye, m'a laɲini ne ka laɲini tun tɛ nin ye. Pourquoi j'avais toujours mis en garde. Hali n'a y'a sɔrɔ n ye jagaseerekanw ni kangaridakanw fɔ ka sɔrɔ bi ma se. Dit que on met dans la rue, K'a ye k'a fɔ nunu nin wale nunu de tun bɛ ka kɛ bɔlɔn kɔnɔ. on ne sait jamais ce qu'il peut en résulter. Wa bɔlɔnkɔnɔ wale nunu maa t'a dɔn a gɛlɛya bɛ na cogo min, maa t'a dɔn a kɔlɔlɔw bɛ bɔ yɔrɔ min. Le bien ou le pire, hélas le pire en a résulté. A bɛ se ka kɛ ɲuman ye wala juguman yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko nunu senfɛ. Si aujourd'hui, N'a dun y'a sɔrɔ bi, il a plu n'a a nana ye wala a nana waleya à certains éléments de nos forces armées k'a fɔ Mali soldasi dɔw de conclure que cela devait se terminer par leur intervention, n'olu kɔni limaniyana ni bi don in na k'a fɔ nin ko in tɛ ɲɛ fo olu k'u jeniyɔrɔ ani olu k'u dadon ani u sen don nin ko in na. ai-je réellement le choix? Yala se wɛrɛ bɛ ne ye wa ne dungo wɛrɛ tɛ a ko la tuguni M'y soumettre? ka jɛni a ye ka majigin o la, Car je ne souhaite qu'aucun sang ne soit versé sabu ne yɛrɛ tɛ fɛn min fɛ, ma fɛn min kanu o ye k'a fɔ joli si kana bɔn, o tɛ ne ka laɲini ye pour mon maintien aux affaires. min b'a to o joli bɔn k'a to ne ka sigi wala n ka to fanga na, o tɛ ne Ibrahim Boubacar Keita ka laɲini ye. Pourquoi? Munna Je voudrais, à ce moment précis, ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen ni waati jɔnjɔn in na
tout en remerciant le peuple malien. Ka ɲɛmasegi ni foli ni barikada k'o lase jamanadenw ma. De son accompagnement au long de ces dernières années. U ye ne bɛ ka u ye n bilasirali ni sɛnsɛnni ni n dɛmɛli min kɛ nin san tɛmɛnen ninnu kɔnɔ. De la chaleur de son affection. U ye n kanu ka n bonya ka n dɛmɛ ni minnu kɛ ne bɛ ka kanu min n'o sɔrɔla n'o bɔra yɔrɔ nin waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Vous dire la décision. K'a fɔ aw ye bi k'a fɔ ne latigɛra a kan. De quitter mes fonctions. K'a fɔ n bɛ jɔyɔrɔ min na n b'o bila. Toutes mes fonctions à partir de ce moment. N ka baara o baara n'o ye jamana ɲɛmɔgɔya baara ye ani jɔyɔrɔ ni bonya min bɛ o jamana ɲɛmɔgɔya kɔnɔ ka diɲɛ o bɛɛ lajɛlen kɔ. Et avec toutes les conséquences de droit. Ni ne dun ye jamana in fanga ɲɛmɔgɔya in bila o bɛ wolo ko la sa ka diɲɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye. La dissolution de l'Assemblée nationale. N'o ye wasabulon cili ye n jɛna n'a ye. Et celle du gouvernement. Ka gouvernement fana o ka baara bila o fana ka ci n jɛna n'o ye. Qu'Allah Ala ka aide dɛmɛ ta et bénisse le Mali. Ka duga Mali ne faso ye. Je n'éprouve aucune haine. Mɔgɔ si juguya ani bisigiya ani dimi tɛ ne na o si tɛ ne na bi. Vis-à-vis de personne. Ka si ma. Mon amour pour mon pays ne me le permet pas. Ni i bɛ ka jamana kanu ani jamana diɲɛ min bɛ ne dusukun na o tɛ ne yamaruya ne k'o kɛ. Que Dieu nous sauve. Ala ka faso in Ala ka kisi Ala k'an taga. Merci. Aw ni ce. Nka k'aw kɔn ale ka dantigɛli ye sɔrɔlasi minnu n'o ye fanga ta olu de ye o dantigɛli fanga tali dantigɛli kuma fɔ u y'a ta kan kɛ kuma minnu ye hakililajiginw don an ka o fana lamɛn. Comité national pour le salut du peuple. Faso jɛkawulika dɔ kolo faso kisili la. CNSP. N'o ye CNSP. Adresse à la nation. An bɛ dantigɛli kɛ faso jamanadenw ye. Malienne. Mali cɛman. Et malien. Mali musoman basila hakɛto. Nanzarakan don olu y'a daminɛ musow de la ka kɛ cɛw la. Anw fɛ Mali kɔnɔ yan kuma tɛ daminɛ ten nka nin ye nanzarakan de. O tuma u ko Mali muso Mali cɛ nka anw ka bamanankan na an ka cɛkɔrɔbaw b'a faamu sira min fɛ Mali cɛw ani Mali musow. Depuis un certain temps, a bɛ waatinin bɔ bi la tension politico-sociale fɔɲɔgɔnko bɛ Maliya min tun bɛ politiki wale ni politikimɔgɔw ani jamana yɛrɛ kɔnɔ fɔɲɔgɔnko minnu tun bɛ yen mine la bonne marche du pays. A kɛra sabu ye ka dankari jamana yɛrɛ sɛnsɛn cogo ɲuman na. Les contestations nées des dernières élections. Kabili jamanadenw ka wasa sugandi minnu kɛra. Les contestations nées des dernières élections. N'o sɔrɔla. Les contestations nées des dernières élections. Soninbaliya jaabi minnu kɛra n'o kɛra sugandiliw n'o ye wasaden ta ninnu minnu kɛra kɔsa in na o sen fɛ. Prouve à suffisance que le pays va mal. Kɛra dalu ye o ye dalu ye min tun b'a jira wala min b'a jira k'a fɔ jamana tɛ a yɛrɛ bolo jamana tɛ ɲuman sira kan. Le Mali est un vaste pays. Mali ye jamana dugukolo fɛnsɛnlenba de ye. Riche de par sa diversité culturelle. Mali min ni a cɛ ka ɲi ni a lawasalen don. Mali denw sigicogo u dɔnko n'u seko u waleya Mali wasalen don n'o ye kosɛbɛ. Riche de son sous-sol. Mali dugukolo tɔnɔfɛnw fanga ka bon. Mali ye sɔrɔ jamana ye dugukolo tɔnɔfɛnw ka ca Mali dugukolo jukɔrɔ kosɛbɛ. Riche de ses hommes. Mali wasalen don ni Mali cɛw ye ani musow. Riche de sa faune. Mali a ji ni kungo Mali wasalen don n'o ye. Et de sa flore. Mali jiriw Mali kungo Mali wasalen don n'o ye. Mais dont l'existence. Nunu bɛɛ lajɛlen nimayali. En tant que pays. Mali yɛrɛ Maliya. Nation est menacée dans tous ses fondements. Faso. Dans tous ses fondements. Fo gɛlɛyaw kɔnɔgwanw sini ɲɛsiran ye nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw b'o la fo Mali yɛrɛ dili la. Notre pays. Anw faso Maliba. Le Mali sombre de jour en jour dans le chaos. Diɲɛ don o don a bɛ curun ka taa fɛ de ye. L'anarchie. Yɛrɛsagokɛ. Et l'insécurité. Lakanabaliya. Par
regarde la faute des hommes chargés de sa destinée. Mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ni Mali tangani ani mara ani kisi b'u bolo. La vraie démocratie bɛɛ diɲɛ fangasigi hakika ne rime point avec leur complaisance, o tɛ kɛ ni musalaka ye fiyewu. ni faiblesse de l'autorité de l'État, Ka fanga faganw ka fanga dɛsɛ a tɛ kɛ n'o ye. qui doit garantir Ka fanga lafu fanga min n'ale de ka baara ye nin bɛɛ lajɛlen sabatili cogo ɲuman ye. la liberté Hadamadenw ka k'u yɛrɛw ta ye. et la sécurité du citoyen. Jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka lakana bɛ jamana marabaaw de bolo. Malienne, Mali cɛman, Malien, Mali musomanw. le clientélisme politique, Politiki bɛnbɛnbɛn an bɛn bɛ ko la janfa yurugu politiki sira fɛ ni politiki maaw fɛ la gestion familiale des affaires de l'État ka jamana mara jamana kungo jamana ka hakɛw k'olu bɛɛ lajɛlen k'u kɛ somɔgɔ ko ni yɛrɛko ye. ont fini par tuer toute opportunité de développement O nana kɛ sabu ye hakili ɲuman minnu dabali ɲuman minnu kunnaja ɲuman minnu bɛ yen n'u tun bɛ se ka Mali bɔ dingɛ na a nana kɛ sabu ye k'u bɛɛ lajɛlen lafu jiri sira fɛ kɔni. dans le peu qui reste encore de ce beau pays. Nin jamana dumanba in nin jamana ba in nin jamana ni lafiya jamana ba in nin wale ninnu kɛra sabu ye ka na nin bɛɛ lajɛlen lafu gansan. La gabegie, Yɛrɛsago ni ko birisa le vol et l'arbitraire suɲɛni ani hakɛ minɛ dansago ni damatɛmɛ ni tɔɲɔni sont devenus des vertus. o kɛra taabolo ye o yɛrɛ kɛra o ni kɛli ka kan kɛra i n'a fɔ o de kɛli ka ɲi tanu ni wasa bɛ o de la. Face à l'ineffectivité de la bonne distribution de la justice, Ka kɛ jamana sariya bolili cogo ɲuman hakɛw sabatili o bɛɛ lajɛlen nana kɛ bolokofɛfɛn ye o min n'o kan ka kɛ kɛcogo ɲuman na nin bɛɛ lajɛlen nana lafu. celle-ci est en déphasage O wale ninnu nana kan sɔsɔli kɛ avec les citoyens ka ɲɛsin jamanadenw et n'a pas les moyens d'assurer son indépendance et son efficacité. jamanadenw ka laɲini u ka kan hɔrɔnya ani jamanaden yangana jamanadenya baara ɲuman nana dankari u bɛɛ lajɛlen na. L'éducation nationale piétine et même patauge. Min ye jamana kalan ye jamanadenw ladamuni o nana don galama la o nana kɛ busubasa ye. La santé est au plus offrant. Furakɛli ni kɛnɛya a nana kɛ ni sɛbɛn maa min ye. La décentralisation prônée comme moyen de rapprocher le pouvoir des populations Fanga cɛmabɔli min n'a laɲini ye jamana mara bɛ se ka sigi jamanadenw kama ka kɛ u ka haminakow n'u ka kɔnɔgankow ɲɛɲinini n'o dabali sɔrɔli ye. a complètement manqué d'accompagnement des moyens par l'État. O min wale min tun kan ka kɛ a nana kɛ jamana ka magwɛn ni jamana ka dɛmɛ minnu n'o tun b'o sabati o sabati baliya bɔra faso yɛrɛ ka niyɔrɔfa baliya la. Malienne, Mali cɛman Malien, Mali musoman n bɛ segin a kan k'a fɔ tubabukan na olu bɛ muso de bila ɲɛfɛ ka cɛ bila kɔfɛ nka anw ka bamanankan na an ka fasow kan na n'i bɛ kuma fɔ i bɛ musow de fɔlɔ fɔ k'a fɔ ka sɔrɔ ka kɛ cɛw ye. A ka kuma fili t'a la sabu ale bɛ ka kuma ni nanzarakan de ye wa komi ne bɛ k'a bayɛlɛma bamanankan de la o tuma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a faamu cogo min ne fana b'a fɔ o fɔcogo de la bisimila. Malienne, Mali cɛmanw Malien. Mali musomanw Des villages entiers sont brûlés. duguw kuru kara togodaw kuru karaw de bɛ jeni ka ban pewu. De paisibles citoyens massacrés. Maliden minnu ne u ye sigiyɔrɔmaw ye u ma min u ma bɔ u ni bɛ ka halaki. Et nous déplorons tous les jours la perte de nos compagnons d'armes. Diɲɛ don o don anw sɔrɔlasi bɔɲɔgɔnw an b'u ka faali de mɛn gansan. L'horreur est devenue le quotidien du Malien. Jigilatigɛ ni kɔnɔguan ni kamanaguan kɛra malidenw taabolo n'u ta wale ye diɲɛ don o don o jigilatigɛ bɛ malidenw na. Les Maliens sont devenus des réfugiés dans leur propre pays. Malidenw kɛra u yɛrɛ u bɛ ɲɛnimaboli kɔnɔguan kɛ u faso kɔnɔ u yɛrɛ kɛra ka t'i kuma dogo u yɛrɛ faso kɔnɔ kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ minnu u kɛra dunan ye u yɛrɛ faso kɔnɔ. En proie à toutes les difficultés existentielles. Diɲɛ don o don kɔlɔlɔ kɔnɔguan kamanaguan jigilatigɛ papali o kɛra laada ye faso kɔnɔ diɲɛ don o don o walew de bɛ kɛ. Le banditisme de grand chemin. Binganikɛla minnu bɛ yen n'u b'u dɛgɛrɛ
braquage ka sira da mu ɲɛ k'u bolofɛnw minɛ et vol à main armée osé, ka mɔgɔw ka marifa ta ka taa mu kɛlɛ f'u ka so n'u ka dagaw n'u sigiyɔrɔw la o kɛra laada ye. sont légion. O kɛra laada ye, o yɛrɛ kɛra kɛta ye, o kɛra bɛnfɛn ye, o kɛra i n'a fɔ o ye ko bɛnta ye. Le terrorisme papalikɛlaw et l'extrémisme damatɛmɛ ni dansago walekɛbaw détruisent la cohésion sociale bɛn min kelenya ni kotoɲɔgɔn dalasigi ani kelenya min tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra o burujabaga ye. et ne sont pour autant pas une fatalité. nin dun tɛ latigɛ ye, nin tɛ galon ye, nin ni kɛli man kan anw fɛ Mali kɔnɔ yan. La mauvaise gouvernance avec son lot mara kɛkojuguya, mara baara kɛkojugu, o wale ninnu kɛra de frustration n'a nana ni furukufuruku ni nin tiɲɛ ani jamanadenw ni ka ban ɲɔgɔn na. a fait perdre aux Maliens a nana kɛ sabu ye ka tiɲɛni kɛ malidenw ma l'espoir d'un lendemain meilleur. k'u jigi latigɛ sini min n'a bɛna bɛn, n'a bɛna dilan, n'u bɛna wasa n'a ye don nata ninnu na. A ye u jigi latigɛ, a ye malidenw jigi tigɛ siniko la. Des élections contestées sugandili minnu n'o ye jamanadenw ka wasata minnu n'o kɛra kɔsa in na ni bɛn ma k'a ka mɔgɔ dɔw ma sɔn jaabiw ma. une épidémie de Covid-19 coronavirus kɛn bɛ ka an lasago la, dont la gestion fait douter de son existence. ni a kɛlɛcogo a n'a kɛlɛ ni a kɛlɛli ni dabali fɛɛrɛtigɛ minnu n'o kan ka kɛ, o yɛrɛ nana jamanadenw siga yala coronavirus ko yɛrɛ ye tiɲɛ yala bɛ yen wa. Une population qui ne fait plus foi à ses gouvernants jamanadenw jigila ka tigɛ jamana marabaaw la, jamanadenw ka tigɛ jamana marabaaw la, jamanadenw ka la ka ban jamana marabaaw la. des élèves étudiants désemparés Lɔkɔlidenw dugumata fara sanfɛtaw kan n'u bɛɛ lajɛlen u pɔpalen don. des parents inquiets pour l'avenir de leurs enfants Lɔkɔliden somɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kamana gan ka kɔnɔ gan u ka denw ka sini latigɛ labɛn cogo ɲuman na. impose à toutes les forces vives de la nation U b'a wajibiya ka karaba jamana cɛsiri denw bɛɛ lajɛlen fɛ l'obligation de s'engager pour le Mali. ka wajibiya bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ faso Mali ye, k'i ka kɛta n'i ka fɔta n'i ka dabali tigɛ faso Mali ye. Les atteintes aux droits fondamentaux, Hadamadenw ka hakɛ burujali, les répressions des 10, 11 et 12 juillet minɛli kojugu ni tɔɲɔni kojugu minnu taara ka mɔɔw sɛgɛrɛ waati tɛmɛnen ninnu na kɔsa in na, exigent une réponse de l'État. o tun kan ka wajibiya k'a fɔ jamana ka jɔ i jɔyɔrɔ la. La grave crise institutionnelle Jamana yɛrɛ mara fanga gɛlɛya minnu ani mara kɛcogo juguya minnu bɛ yen u nana ni gɛlɛyaw ye. la lutte contre la corruption Sɔrɔfɛn yuruguyurugu foroba nafolo jogo juguyali o kɛlɛ min tun kan ka kɛ. la bonne gouvernance sont aujourd'hui au cœur des attentes fortes. Mara kɛcogo ɲumanya ka mara kɛ kɛcogo ɲuman na ni jamanadenw ka wasa ye, ninnu ye jamanadenw ka munanfa de ye bi u bɛ hamina ye u ka wa u yɛrɛ u jigi bɛ ninnu ni walew de kan. Maliennes et Maliens, Maliden cɛman fara musomanw kan. face à la difficulté de garantir à ce jour le respect de la Constitution, Ka kime gɛlɛya minnu bɛ bi n'o de ye jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigi kan o sariya o labatoli kɔnɔguwan ɲɛsiranɲɛ fɛ, l'intégrité du territoire, jamana yɛrɛ dugukolo kisili a n'a tangani o hami fɛ, l'indépendance de l'unité nationale, jamana ka kanhɔrɔyani ani jamana ka kɛlɛya masara, jamana ka kelenya o sabatili masiranɲɛ o kama, de la paix et de la cohésion sociale, cɛfɔ ni kanbɛn ani jamanadenw ka kankelenya o hami fɛ, Monsieur Ibrahim Boubacar Keïta min ye Ibrahim Boubacar Keïta ye et son régime, a n'a ka fanga après dissolution de l'Assemblée nationale, wasabulu cilen kɔfɛ ce jour 18 août 2020 a rendu sa démission. utukalo tile 18 Ibrahim Boubacar Keïta ye fanga bila Afin d'éviter au pays de sombrer, ka kun kɛ jamana kana dafiri, jamana kana firi o fɛ. nous, forces patriotiques regroupées au sein du Comité national pour le salut du peuple, An minnu n'an ye jamana kanubaw ye n'an faralen don ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan kulu la
jamana in bɛ se ka kisi ka tanga cogo min. CNSP, n'o ye CNSP. avons décidé de prendre nos responsabilités devant le Ani peuple. an latigɛ bi an jɔra kan bi k'an jɔyɔrɔ fa an ka kɛta n'an ka fɔta ye fɛn min ye. Devant le peuple et devant l'histoire, Jamana fanga bɛ segin jamana denw ma ani siniɲɛsigi walew kama. d'assurer la continuité de l'État et des services publics. Min ye jamana marali ye jamana cakɛbondasow ani jamana baara siraw olu bɛ se ka sabati cogo ɲuman min na. Cette lourde responsabilité ne s'accomplira pleinement qu'avec l'ensemble des forces vives de la nation. Nin baaraba in tɛna se ka sabati fo k'a sɔrɔ maliden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yen n'o ye fasodenw ye bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ni ka wulikajɔ ni ka kɔnɔjɛya ni ka baara ye. À compter de ce jour 19 août 2020, K'a daminɛ bi don in na utukalo tile 18 san 2020 na. toutes les frontières aériennes et terrestres sont fermées jusqu'à nouvel ordre. Jamana dondaw duguma siraw ni sanfɛ siraw fɛ a bɛɛ datugura fo don min ni yɛlɛma donna la. Un couvre-feu est instauré de 21h à 5h du matin jusqu'à nouvel ordre. Jamana ka daminɛ kabili surafanatu mana dun nɛgɛ ɲɛ 21 fo ka se fajiri seli nɛgɛ ɲɛ 5 ma. Un couvre-feu est instauré de 21h à 5h du matin jusqu'à nouvel ordre. Couvre-feu o de ye bɛɛ k'i lasago bɛɛ ka i wasa don i ka sokɔnɔna na bolon taamali ka dabila kɛnɛma taamaw ni kɛnɛma walew ka dabilɛ a ka daminɛ kabili nɛgɛ ɲɛ 21 waati fo ka se fajiri fo ka se sɔgɔmada fɛ ɲɛgɛn ɲɛ 5 waati ma o yamariyalen o bɔli ninnu yamariyalen tɛ Mali fan si fɛ. La continuité des services publics sera assurée par ceux qui en ont droit au regard des textes en vigueur. Mali baara tɔ o sɛnsɛnni o kan ka kɛ kɛcogo min na kan ka kɛ maa minnu fɛ ani cakɛbondaso minnu fɛ minnu y'a kɛbaw ye o baara ninnu bɛ to sen na. Là, au regard des textes en vigueur. I n'a fɔ jamana sariyaw y'a a waleya ka jira cogo min. La société civile et les mouvements sociopolitiques Jamana dugulenw forobamɔgɔw ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan forobakolo ni tɔnw sont invités à nous rejoindre pour ensemble créer les meilleures conditions a welelen do fɛ a kanunen do a ɲininiw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka na cogo min an bɛ se ka jɛ ka wale ka baara d'une transition politique civile min b'a to an bɛ se ka furancɛ fanga sigi n'o ye jamanadenw ka furancɛ fanga sigi ye conduisant à des élections générales crédibles min bɛna wolo jamanadenw ka nin dogo ɲɛma sugandiliw la n'a bɛna kɛ ni danaya ni wasa ye pour l'exercice démocratique min b'a to bɛɛ y'a bɛ se ka waleya à travers une feuille de route qui jettera les bases d'un Mali nouveau. n'o bɛna kɛ waleyaw nɔbɔ sɛbɛn ye ko ni bɛnkɛraw kan ka dɔgɔda cogo min a kan ka kɛ cogo min a kan ka nɔbɔ cogo min n'o bɛ kɛ bɛnkan ye bɛnkan minnu n'o bɛna. L'heure est au-delà des clivages politiques et idéologiques semant les graines de l'affrontement. An bɛ waati min na bi waati tɛ fadenya ye bɛnbaliya ye kuntilenna an tɛ kuntilenna kelen kan an tɛ diinɛ kelen kan o kɛlɛ nin waati in tɛ o ye fiyewu. Et de l'intolérance et conduisant à la haine qui est maléfique. Ani ɲɔgɔn kunbaliya ɲɔgɔn kanfɔbaliya À la haine qui est maléfique. n'o bɛna kɛ bɛnbaliya min a sitanɛ a bɛna bonya kosɛbɛ. Nous demandons aux organisations sous-régionales et An b'a ɲini an sigiɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan tɔkuluw fɛ Mali n'a jɛɲɔgɔnw a n'a sigiɲɔgɔn jamanaw internationales de nous accompagner pour le bien-être du ani Mali. diɲɛ fan dan ni dɛmɛbaw bɛɛ lajɛlen ka Mali sɛnsɛn La MINUSMA, n'o ye MINUSMA ye la Force Barkhane, minnu ye Barkhane ye le J5 Sahel, n'o ye G5 Sahel ye la Force Takuba ni kɛlɛbolo min ye Takuba kɛlɛbolo ye. demeurent nos partenaires pour la stabilité et Olu la kɔni ye an dɛmɛbaw n'an jɛɲɔgɔnw ye minnu bɛ a to basigi bɛ se ka segin cogo min restauration de la sécurité. Mali yɛrɛ lakana bɛ se ka segin malidenw ma cogo min. S'adressant à vous, frères d'armes, Aw minnu ye an kɛlɛbolo an kɛlɛcɛɲɔgɔnw ye sɔrɔlasi tɔw nous vous exhortons à assurer la continuité de vos missions régaliennes aw ka baara minnu n'o ye jamana in kumabɔli ni jamana in tanga ni jamana kisili ye o baara minnu diraw ma faso fɛ a ye tɛmɛ o walew fɛ. tant qu'organiques et coopérationnels. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dabali n'o fɛɛrɛ minnu dɛgɛlen don jamana lakana ni jamana kumabɔli a ye tɛmɛ aw ka caw fɛ. Maliennes et Maliens, Maliden cɛman ni musoman avec vous,
aw ani aw ye debout comme un seul homme, anga wuli kando ina fo cekele nous pouvons redonner à ce pays sa grandeur d'antan ambise ka jamana inka bunye koromi no yimali bayai ambise ka segi faso ima et son rayonnement sous-régional et international. mali kamani mali yere bunye karama mimbe mali la dunia kono obise ka segi faso ima na ka baradi. Il ne paraît pas aisé, atena noya wa musalaka tala mais en arrêtant la saignée des comptes publics, nga nanye jugu nunu ni wale jugu fonvembe no tebentaye nangoni yolo jo beaucoup de revendications catégorielles pourraient être gérées. tanyini minumbe mauma be ka hake minye o hake yini nunu no kele nangoni mbe na fola ka nyon lame ka sabali nyon koro be ka hake mimbe be kelengelenga hake ani ikalla yini ni ka konogwan nyebisi ka soro ni mbela jelena. Tous les accords passés avec les partenaires nationaux, régionaux et internationaux seront respectés. benga minum demenen tunu tun demena malina demebaw ni malina senzembaw ni dunia jamana dunia fawre moni nyonche ulaydu fenfetara ulaydi mbela jelemina time. Nous invitons par ailleurs amba nyini ulu fana fe nos frères de la coordination des mouvements de l'Azawad Sema minumbe nolo ye coordination des mouvements de l'Azawad Sema mo ye ambalima minu yo ulu mauye et de la plateforme nani jamana dunga wulika do kulu no plateforme à nous rejoindre ubela jelenka amasegere pour la mise en œuvre efficiente ambiseka je chogominka wale yake de l'accord issu du processus d'Alger. chefo ni kambe mi ni buluno blakera Algérie abiseka wale chogo nyumami Rien ne doit entraver l'unité de la nation. foi manga ka jamana ka kilia imburuja ko bali o manga ka kefiu L'unité de la nation malienne. no malika faso kilia yokoni o manga ka buruja o manga jemanka keni waliya baliya ifiu. Nous sommes attachés au processus d'Alger. On bela jele en sirlendo ni chefo ni kambe benga wale sabami ni buluno blakera la Algérie. La paix au Mali est notre priorité. Kambe karama ni lafia oye onga kono gongo folo de Mali kono yabi. Et elle se fera avec vous. Wa abike ni audi ambalmau. Faisons bloc pour faire échec aux forces du mal. Anga faranyunga kabana minindo fazoni cheningela wuni kojugu kela wuni nyonche qui nous écument et veulent prendre en otage notre cher pays. Minumbeka andamine Qui nous écument et veulent prendre en otage notre cher pays. nubeka jamana mine kakaka horoya minala. Nous allons prendre en compte les conclusions du dialogue national inclusif DNI Chefo ni kamemi jabi minu zorolo la ubike anga tasiraye ambe oku ambe ulu labeni pour l'amélioration du cadre de bonne gouvernance. ni ubina ke sabuye ka mara ke nyuma dabali fere nunu di ama Maliennes et Maliens, malden chema faramsumaka nous ne tenons pas au pouvoir. on goni samaninte fanga nofe on haujalinte fanga nofe Mais nous tenons à la stabilité du pays. anga hamina ko nanga joro ye femi o jamana imbasigini ni jamana lafia ode onga hamiye bi Qui nous permettra d'organiser dans des délais raisonnables consentis bina ke sabuye mimbato amina jamana nyemo no ye jamana din ni ndungo nyema sugandi consentis ni oye lanyini des élections générales pour permettre au Mali jamana din nyemo sugandi minu no ye jamana din mela jelenga nyemo bela jelen sugandi li faso maldugu buluka de se doter d'institutions fortes ka fanga sigi fanga minu ye fanga kloma gwelen ye capables de gérer au mieux notre quotidien min bese ka anga dien dungo do konogon ko nyana bwanye et restaurer la confiance entre les gouvernants et les gouvernés. mi fanga min bese ka danaya sigi mali marbaw ni jamana din taw ni nyonche Nous invitons usra de lasa ambe kanwele like tous les regroupements syndicaux et sociopolitiques à la retenue sans violence ka nyini haka nyini barakelaw ka haka nyini ton fe bele jelenka yere mine ka sabali mi ni oyi yere mine à la retenue sans violence, ku yere mine akana ke ni fitne fiu sans rancune akana ke ni juguyaye et sans vengeance aucune. ka fo tajuru sara o kana soro uni nyonche ani nyonche fiu Conservons l'esprit démocratique
min a bɛ makaranin kɛ ka ɲɛsin bɛɛ diɲɛ ni bɛɛ fanga ni bɛɛ mara ma. Et donnons espoir à ce peuple qui le mérite. Waati la sa waati min an ka jamana in an ka a jigi sigi a jigi tigɛli min bɛ an k'o bɔ yen an ka na ni hakililatigɛ ni jigi sigi jamanadenw yɔrɔ. Vive la République. Tanu bɛ faso ye. Vive la nation. Tanu bɛ jamanadenw ye. Vive le comité national pour le salut du peuple. Tanu ani duga bɛ kulu ye kulu min sigilen don ka jamana in kisi ka tanga. Que Dieu bénisse le Mali. Ala ka duga Mali faso. Je vous remercie. Ne ka foli b'aw ye. Solasi minnu n'olu ye fanga ta u ye fanga pɔrɔni min kɛ nin donko fɔlen u tun ye nin kuma fɔlen ninnu ye. Ni Ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata ninnu na an bɛna a kow ka kɔn bi ɲɛ n'o ye uti kalo tile 18 ye ko minnu kɔnna an bɛna hakililajigin kɛ nin bɛɛ lajɛlen na dɔɔni dɔɔni. Bita in Ibrahim Bokar Keita a ye fanga bilalikan minnu fɔ ani solasiw yɛrɛ ye fanga takan min fɔ tun ye nin ye. Ni Ala ye dɔnkibaru nata ninnu jira na an bɛ sɔrɔ k'a tɔ lase aw ma inshallah. An balimaw yani an ka bi Ibrahim Bokar Keita ka fanga yi a yɛlɛmali yani an ka masala bila bi yani don nata ninnu na an da ka s'a ma anw yɛrɛ ye maa ci o taara sɛgɛsɛgɛliw kɛ Asimu Goyita ka fanga san kelen na. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ye min faamu ko ninnu na tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni sigira a diyara maliyɛn bɛɛ ye mais c'est à dire ko ninnu ka ca dɛ sɛgɛn bɛ maliyɛnw na baara tɛ yen an minnu jeune tiɲɛ yɛrɛ la an jigi bɛ Asimu na n'a bɛ se ka jeunes dɛmɛ an b'a kɔ n'a bɛ se ka jeunes dɛmɛ dɛ parce que bɛɛ n'i ka kungo don n'a kɔni sera ka jeunes dɛmɛ u ka baarako la an b'a ko bi an b'a ko sini voilà o de tun bɛ n bolo ka fɔ. Bon yɛlɛmaw donna dɛ yɛlɛma caman donna awɔ n'i ye plan lajɛ baarada yɛlɛma caman donna la n'i y'a jateminɛ et puis mɔgɔ ninnu sisan u bɛ siran yɛlɛma donna la an bɛ se k'a fɔ ko yɛlɛma caman donna la wa. Bon cɛsiri ni jija hali sisan a ka cɛsiri a kana na ɲɛbɔ wari caman fɛ dɛ n'a ye ɲɛbɔ wari caman fɛ dɔrɔn a tɛ se ka jamana in baara a ka wari ka to yen a ka sɛbɛ don baara la n'a ye sɛbɛ don baara la sisan maliyɛn bɛ an bɛɛ bɛ bɔ nɔgɔ la mais n'a kɔni i ɲɛ cɛrɛ o wari kan a tɛ se ka baara kɛ dɛ a ka cɛsiri hali sisan an ka dugawu b'a kɔ. Bon Mali ko don Mali yɛlɛmani a ma nɔgɔn dɛ tile kelen a tɛ yɛlɛma quoi bon Asimu a kɔni a b'a jɔyɔrɔ la parce que mɔgɔ mana kɛ cogo i bɛ dan de la a kɔni a bɛ ka baara kɛ bon an kɔni an b'a fɔ Ala ye Ala ka fɛɛrɛ kɛ Ala ka ɲa ma an ka se k'an ka jamana jɔ an ye quoi Ala ka mɔgɔ ɲuman ci hali bi Ala ka mɔgɔ ɲuman di Asimu yɛrɛ ma minnu bɛ se ka gɛrɛ a la u ka se ka hakilila dɔn sinon ni mɔgɔ ɲɛna ni kɛrɛfɛ mɔgɔ ma ɲɛ a ma nɔgɔn dɔɔni quoi sinon Asimu a ka ɲi an kɔni an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka sijan d'an na Ala ka kɛnɛya d'an na. Karamɔgɔkɛ ne kɔni a ye dɔ kɛ ne yɛrɛ bolo a ye dɔ kɔni kɛ ne kɔni bɛ min fɔ a bɛ cogo min na hali bi a ka dɔ fara baara kan parce que jamana in filɛ nin a bɛ cogo min na a ma nɔgɔn dɛ surtout olu finitigilakaw tɔgɔja t'u bolo a kuma ne kɔni ne hakilina jamana ko la o ka essayer ka baara kɛ hali bi. Azimi ka san kelen a y'a fanga transition ni sisan cɛ baara ma kɛ mais Azimi yɛrɛ ka présidence ka yɛlɛ présidentielle la ani sisan cɛ baara min kɛra anw y'a nafa ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ tila k'a fɔ a ye tuguni a tɛ fɛn minnu kalama a k'a ɲini ka bɔ olu kalama jamana kɔnɔna na ko caman bɛ a dogolen don dutigi la dutigi ka kuma fɔta bɛɛ t'a ɲi ye a ka ɲiw ɲini u ka kuma n'a ye a k'i cɛsiri a ka baara fɛ a ka baara taabolo ka ɲi o ye ne fɛla ye dɔ ka fara a kan dɔ ka fara Azimi ta in yɛrɛ de kan koyi dɔ ka fara a kan yɛrɛ de koyi a taabolo ka ɲi kojugu tabarikɛla merci. Kan ka se ka u kan ka dɔ fara a kan parce que hali ni san kelen fara la kan walasa u ka se ka temps sɔrɔ ka élection préparer ka ɲɛ ne kɔni fɛ o ka fisa. Bon ne ka jate la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo sɔrɔdasi ninnu ka nali la bon politicien ninnu tiɲɛna o ye dɔ kan na ten foyi ma ɲɛnabɔ mais sɔrɔdasi ninnu nalen yɛrɛ ko caman bɛ ka ɲɛnabɔ hali kuranko bɛ tigɛ cogoya min na u ye mɔgɔ min bila kuranko kunna a ye mun fɔ kuranko kan o bɛ ka na dɔɔni parce que a bɛ ka stabiliser kuran tɛ ka tigɛ bon donc vraiment a bɛ komi u bɛ baara la sɔrɔdasiw bɛ k'u ka sara sɔrɔ tout va bien ne sege ne san 3 de ka fara transition in kan san 3 pour u ka jamana yɛrɛ redresser ka ɲɛ u ka sɔrɔ ka mɔgɔ kura ɲini fanga ka d'u ma u ka t'u ka baara la o ye ne ka kuma ye. Ne hakili a bɛ to yen de Asimi ka to yen fɔ hali san 5 ka ɲi laji la jamana an bɛ yɔrɔ min na sisan i y'a faamuya jamana bɛ cogo min na a tun bɛ cogo min na fɔlɔ ani bi ta kelen tɛ o u cɛ ka jɛ ko jɛgɛjɛra ni baji walahi ko a ye nin to an kunna Ala kama o ye ne ka hakilina ye a ye fɛn caman kɛ Ala dan ye a ye min bɔ a ka sara la ko k'o di fantanw ni fɛn ma président jumɛn nana Mali lamiya kɛ a tɛ yen o ye belebele de ye karamɔgɔkɛ a ye jamana to an ka taa sa o ye ne ka hakilina ye.
bon ni ngoni est-ce que ni dɔ ma fara kan ni fɛn min a bɛna se ka organiser ka bɛn ni san kelen a ka gɛlɛn dɛ ne kɔni bɛ fɛ u ka se ka dɔ ka fara kan pour que élection ka se ka kɛ ka ɲɛ voilà o ne hakilina ye quoi bon ne kɔni ma yɛlɛma ye fɔlɔ dɛ u ma yɛlɛma ne yɛrɛ kɔni ma fɛn kelen fɔlɔ min bɛ mɔgɔw nimisi wasa quoi. Bon Asimi ka ko ne yɛrɛ fɛ ne ma yɛlɛma ye ko la mais y a un problème aussi i mana kɛ cogo cogo Mali la n b'a lɔn tagabolo yɛrɛ ti bɛn mɔgɔ bɛɛ ma mais yɛlɛma foyi ma don ko la ne fɛ yɛlɛma foyi ma don a nana sɔrɔ cogo ni dɔ ma fara kan fɛn ma bɔ a la ne kɔni fɛ ni fɛn ma fara kan fɛn ma bɔ a la bon comme a décision ti bɔ anw na olu le nana o nana kun min na o b'a lɔn bon o nana kuma fɛn na o b'a lɔn problème bɛ yen bon si ti Mali problème kalama bi ka tɛmɛ olu kan parce que o ye nord kɛ o b'a lɔn fɛn min bɛ nord la anw kɔni anw ta ye information ye an ti min kalama an b'o kɔni mɛn mais olu b'a kisɛ kalama nous on peut pas comprendre que avec tous ces problèmes là olu sigin bɛ Bamakɔ yan nɔrɔ la o bi place ko kuma la moi je peux pas comprendre pendant qu'ils connaissent les problèmes nous on va aller où anw jigi olu problème kalama problème bɛ u b'a kalama ka tɛmɛ anw kan et puis o ti kuma min yɛrɛ min dabali b'a Mali ko in la depuis nord problème daminɛna fo kana se tout le monde parle que les blancs partout ko o bi fɛn dɔ bɔra an fɛ moi je crois que assemblée kan ka nin ko nin éclaircir an ye quoi k'a ɲɛfɔ an ye depuis 92 jusqu'à aujourd'hui a kuma ma fɔ assemblée la mɔgɔ ma assemblée interpellé o ka ɲininkali kɛ est-ce que nin kuma nin tiɲɛ ou bien tiɲɛ tɛ anw b'a fɛ k'a tiɲɛ de lo c'est ça moi mon problème au juste o bi kun min na bɛɛ b'a dɔn k'o bɛ yen o t'a fɛ ka taa mun kama est-ce que c'est la complicité avec nos autorités nous on veut savoir ça baara kɛra ne balimakɛ parce que ɲɛtaga caman sɔrɔla sisan a ye baara caman kɛ kɔrɔnfɛla na o même temps yurugu fana kɛlɛli a b'o fana na hali bi ala k'an n'a dɛmɛ o fana na bon a n'a ye baara caman kɛ an kɔni an bɛ ka sewa n'a ye alhamdulillah ala k'an n'a dɛmɛ nin y'a dan ne yɛrɛ ma a ye caman a kana wuli yɛrɛ fo ka taa ko bɛɛ sigi sen kan ni ko sigira sen kan waati min na a bɛ sɔrɔ ka fanga di civiliw ma sinon n'a y'a di tan an tɛ bɔ dingɛ kɔnɔ dɛ an tɔw bɛ coron ka taa fɛ de civil fanga ma ɲi dɛ d'accord fanga fila tɛ bɛn yɛlɛma kɛla alhamdulillah min kɔni bɛ ne fɛ u ka dɔ fara ka fɛnkɛ kan manda kan a kɛcogo ɲana et puis fana mɔgɔw k'u dusu suma a kɔrɔ an ka mɔgɔ ko bɔ la an ka jamana ko ta et puis fana ni a sigilen min filɛ nin ye an ka fara kan k'a dɛmɛ ka jamana ni k'a dilan min bɛ ne fɛ o kɔni y'o ye c'est à dire an ka parti ko ninnu ni fɛnkɛ ko caman ninnu bɔ a la n ka parti an ka jamana ta an ka fara a kan k'a dɛmɛ pour que jamana ni a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min o kɔni ye ne seko de ye bon Assimi Goïta ale kɔni a ka tagabolo ka ɲi bon premier ministre de man ɲi premier ministre parce que a b'a kana premier ministre a la mɔgɔ minnu tun bɛ yen a tun ka mankan min ci ka mun fɔ olu ma o dossier kelen a nana o dossier kelen sɔrɔ a ma maga dossier la a dossier kelen m'a nɔ la ye taa tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ don min na an yɛrɛ bonna boulevard la a yɛrɛ tun bɛ yen a ye kuma caman fɔ o la a yɛrɛ taara ka taa école fana bon tuguni depuis a nana a tɛ ka se ka foyi changer a tun ka mankan ci dossier ko minnu na o dossier dalen don a bɛ ka mankan ci o la foyi ma se ka ɲɛnabɔ la halisa a ka baara taabolo man ɲi a yɛrɛ y'a ale ko mɔgɔ ka fara ale kan ko ka gouvernement in jamana jɔ ka taa fɛ ka gouvernement in dɛmɛ bon munna ale ma se ka fɔ ko ka fara dɔ ninnu kan ko ka jamana jɔ a ma fara n ka ɲɛɲini olu ta la dɛ bandaw ta la dɛ fo k'a essayer ko k'olu bɔ yen dossier kelen bɛ foyi ma se ka changer a ka ko la yala ninnu tɛ o n ka yala kelen de fɔ IBK yɛrɛ ma yanni o ka taa yanni IBK ka taa yala kelen de fɔ IBK yɛrɛ ma ale yɛrɛ mankan ci o la yan a y'o mankan kɛ yan an bɛɛ jɛra k'o mankan kɛ yan ale yɛrɛ b'o kelen na tuguni donc c'est que a bɛ yen nɔ nafa t'a la a ye transition kɔni foyi man ka fara kan Assimi Goïta a ka sigi a nɔ la a ka transition tɔni su n'o banna o élection préparée ka bɛn n'a ye Choguel yɛrɛ y'o kuma kelen de fɔ fana a bon n'a tɛ se ka kɛ bɔ Choguel de y'a fɔ donc n'a tɛ se dɔrɔn a ka bɔ yen nɔ mɔgɔ min bɛ se o ka na parce que ale tɛ se ka fɔ ko cogo a tila fɔ ko a ka baara o de ye ale nana dossier min sɔrɔ depuis o dossier kelen dɛ o ko de bɛ sen na fo bi bon ni e nana a tila k'a fɔ ko e bɛ transition fɛn ka élection kɛ ka bɛn transition banguma ye bon hali kɔfɛ na o ye fɛn min kɛ ko ka budget min voté ka d'u ma donc maintenant o kuma kelen na fana donc o yɛrɛ kama fana a kan ka kɛ ou bien a ka taga bɔ yen. bon hakilina ba t'an na komi fasoko don an kɔni an bɛ ala deli yarabi inshallah ala ka kɔɲɔ nɔgɔya ka d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana ye ala ka basuma bon franchement di waati min dira ma o fɛnɛ o ka dɔgɔn dɔɔni ne ka hakilina la o ka dɔgɔn ne dɔ kun sera ka fara kan donc pour que a bɛ se k'a ka baara kɛ a kɛcogo la donc c'est mieux. A caman kɛra k'a fɔ caman kɛra bon parce que hali jama ka laɲini tunga fɛngɛ kɔnɔna na nord kɔnɔna na caman kɛra parce que kuma min na Assimi ninnu kun tɛ yan mais depuis olu sigira u tɛ ka an tɛ ka a caman mɛn u bɛ ka kɛlɛ kɛ faamaw bɛ ka kɛlɛ kɛ. Jamanadenw ka ɲininkali min kɛra an yɛrɛ b'a ɲini aw fɛ aw minnu bɛ an baaraɲɔgɔnw ka daminɛ Kayi fo ka taa Mopti fo ka taa Segu fo ka se Gawo mara la. An b'a ɲini aw fɛ an minnu sigilen don a yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ka rajal ale ka nɛgɛjuru hali n'aw ye weleli kɛ n'aw ma sɔrɔli kɛ n'aw ka kumakan ninnu an b'a ɲini aw fɛ a ka bila boîte vocale la wala a ka numéro bɛ WhatsApp kan Mali fantan 4 fɛ rajal e ka téléphone numéro
maa minnu b'a fɛ k'i lasɔrɔ k'u ka hakilinata di furancɛ fanga ye i ti ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye. Jose mɔgɔw bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira min na o ye ne yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira ye o ye 78 69 13 16 walima k'u hakilinata d'an ma numéro kelen bɛ WhatsApp kan n'u hakilina ye min ye transition ko la u k'a kɛ vocal ye k'a ci an ma an bɛ tila ka o kumakan ninnu an bɛna lamɛn minnu bɛ yen ni baara kan ka kɛ n'a an bɛna baara kɛ n'a ye ni Ala sɔnna. Fasilasi sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant tarata n'o bɛnna o ti kalo tile 17 ma o y'a jira k'a fɔ Mali kɛlɛcɛw ka bolifɛn dɔ ko a tun tatɔ don Menaka pankolonjiginso la a yɛlɛnna mugu pɛrɛnta dɔ kan min don n'u ɲɛsira la ko kɛra kari tɛmɛnen o ti kalo tile 15 k'a kɛra selifana waati kibaruya in laselen kɔfɛ k'a fɔra k'a fɔ Mali sɔrɔlasi kɛlɛcɛ cɛ 3 olu fɔra. Caman bɛ olu jogina hali ni hakɛ dama fɔ nin kibaruya in perepelatigɛ dira an ka jamana sɔrɔlasiw fɛ ko ma joginen ninnu ma bɛ se ka limaniya ka fɔ u ti nafa to ko u y'u ta ka taa ni u ye takuba ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen ko olu tun kɛra sabu ye ka olu bɛ ka Mali sɔrɔlasiw dɛmɛ papalikɛla ninnu kɛlɛli la. O ko nka ko sɔrɔlasi joginen ninnu k'u y'u doni ka taa n'u ye Gao dɔgɔtɔrɔso la ko kɛra diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnen o olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan k'olu de y'u doni min ye Menaka mara ye nin yɔrɔ min Mali yɛrɛ ka hakɛ foyi tɛ boli ye hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ kɛ ko sɔrɔlasiw kɛlɛcɛw bɛ yen nka kɛlɛbolo minnu bɛ yen u sago de bɛ kɛ yen u bɛɛ ye i n'a fɔ u b'u ba ka guwanforo la. Gawusu Tangara y'a jira k'a fɔ hakilila jiginna min ye Menaka mara ye Menaka de yɔrɔ min a ka surun Niger la kosɛbɛ yɔrɔ caman bɛ kana ni lakana dabali fɛɛrɛtigɛbaw kɔni tɛ mara foyi la ye min dun y'an ka jamana marabaaw ye hali minnu bɛ yen n'olu ye fangatigiw ye olu ma fiyalen don papalikɛla ni diinɛ kɛlɛcɛw fɛ u b'a fɔ minnu ma ko Al-Qaïda ani minnu ko ten ko olu bɛ a silamɛ fanga karawa a tɔ kɛra sa u tɛ mugu ci Mali sɔrɔlasiw la tuguni u bɛ taa mugu don ɲɛsira la ni bolifɛn yɛlɛnna kan dɔrɔn a bɛ pɛrɛnni ye nin yɔrɔ ninnu ye mɔɔw ka yɔrɔ ye minnu ko u bɛ kɛlɛ kɛ ni diina laɲiniw ye u kɛmɛ ka Mali sɔrɔlasiw kɛlɛ Faransi ka kɛlɛbolo minnu bɛ yan ni diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnɛw ka kɛlɛbolo minnu bɛ yan o tɛ wasa kɛ sabu hali minnu ye jamanaden gansan ye u b'olu fa kabini san 2000 ni san 12 banbanci wale minnu n'a tun ju jɔra mɔgɔw fɛ maa minnu n'u tun b'a fɛ ka jamana in bɔrɔtɔ k'u dama faso tigɛ n'o ye MLA mɔgɔw ye olu ni minnu ko k'u nana ni diinɛ ko ye o de ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu u nana ni ni halaki u nana kolokolo ma hakɛ minnu sara a bi jate ba yirikaw de jamanaden gansanw hali kɛlɛcɛw olu fana fagara kosɛbɛ hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ magwɛn kɛbaw n'o ye communauté internationale ye ani diɲɛ yɛrɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnɛw ka kɛlɛbolo ani farafinna ka kɛlɛbolo olu b'a fɔ k'u bɛ Mali dɛmɛ nka fo ka se nin yɔrɔ in ma ɲɛma sɔrɔ o la. Samiya ji n'a ye binni daminɛ an faso Mali kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ Mali ye cikɛ jamana ye n t'a dɔn ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ mɔɔw hakili la cɛ min ni a ka fanga binni ni o tile 2 san yɛlɛma tile 2 ye bi ye sabu bi ye utukalo tile 19 de ye ko n kana fɔ tile 2 ko n k'a fɔ tile 1 san yɛlɛmali tile fɔlɔ o ye bi ye utukalo tile 19 nka Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ bɛ fanga ta don min a bɛnna samiya dɔ ma ka sɔrɔ ala ma dantigɛli kɛ jamanadenw ye ani kalikasiɲɛ kɛ san nana ka tiɲɛni kɛ IBK tun y'a jira k'a fɔ maa minnu kɛra sabu jugu ye k'a bɛ nin bɛɛ minɛ taama minɛ jango sisi ka bɔ sisi ma bɔ jango ta ka minɛ a tɔ kɛra samiya mana se ni samiya ye nɛma kalo ye ni samiya ye nɛma waati ye san bɛ sumanw olu bi falen ji fɛ u bi mɔ ji fɛ nka o waati kelen jizɔnw olu bɛ tiɲɛni kɛ kosɛbɛ kari tɛmɛnen anw fɛ Bamakɔ yan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n t'a dɔn n'aw sigilen don Mali yɔrɔ min ko ji ye tiɲɛni kɛ nka Bamakɔ yan kɔni ji ye tiɲɛni kɛ kin caman na Maɲanbugu mɔbili dɔ
ji fanga fɛ a taara jigin fo wuluwulu kɔnɔ o so hakɛ joli joli bɛ minnu firila min ye sutiba ye ko sow binna ye dɔw ko ji bɛ boli dingɛ minnu kɔnɔ dingɛ ninnu gerennen don tiɲɛ yɛrɛ la wa Mali faamaw ni samiyaji ye binni daminɛ u bi sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ dingɛw labɔ wa o dingɛ bɔgɔ minnu bɛ cɛ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ man ca o bɔgɔ kelen ninnu bɔgɔ minnu bɛ ta ka bɔ dingɛ kɔnɔ u bɛ to dingɛ da la ji bɛ tila ka o bɔgɔ kelen ninnu k'u doni ka don dingɛ in kɔnɔ tuguni o waati kelen na dɔw yɛrɛ kɔni u t'a to u b'a to ni san nana tuma min na u ka sokɔnɔ ɲamanw u b'olu tu fili ji woyo la ko ji ka taa n'olu ye nin bɛɛ lajɛlen ji ka tiɲɛni kɛ nin bɛɛ lajɛlen sababu b'a la a kɔni bɛ san tan bɔ n'a ma caya n'o yɛrɛ ye san o san ji bɛ tiɲɛni kɛ Bamakɔ yan mun ni bɛ to a la tiɲɛniw fanga bɛ bonya kosɛbɛ min kɔni ye Bamakɔ yan n'a fɔ aw ye cogo min ji ye tiɲɛni kɛ kinw caman na Bamakɔ sigida tɛ yen n'o ye commune ye ni ji ma tiɲɛni kɛ Badalabugu kɔni jiboli siraw a nana kɛ i n'a fɔ a bɛ ɲini ka kɛ bawuyo ye o moto joli joli bɛ yen ni dɔw ji taara ni dɔw ye hali mobili dɔw bɛ yen ji taara n'u ye an kɔni ma yala Bamakɔ fan bɛɛ fɛ nka baramuso ale ka kunnafonilaselaw olu wulila ka don Bamakɔ sigida 4 nan kin kɔnɔ u ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu filɛ nin Sekuraje Samake. Bon, an sigilen don ni jiko ye mais an ma sigi n'a ye nin cogo la. Parce que baarakɛbaliya de bɛ ka na ni jiko nin ye. Kɔ in filɛ u y'a labɔ k'u bɛna kɔnɔna dilan u m'a dilan. Ne bɛ yan 93 ne yɛlɛmana yan fo sisan san o san ji in bɛ nako belebele 2 kɛ san kɔnɔ n'o bɔra la a tɛ kɛ bilen mais depuis k'o bɔra o m'a kɛ nka mun ye ɲinan ta yɛrɛ juguya u ye koko min jɔ yan ko u bɛna kɛ ɲamabɔyɔrɔ ye. Taliko k'a ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ k'a kana kɛ mais an ka mairie n'an ka dugutigiw ani communicatif maire ba olu ka janfa de kama kogo nin jɔra hali sini an t'a dɔn kogo nin tigi ye mɔgɔ min ye bon kogo nin filɛ nin ji bɛ na fo ka yɛlɛ kogo nin kan ni sanji nana a bɛ déborder ka taa fɔ kogo kɔfɛ donc n'i ye kogo jɔ au lieu k'a ka déborder ka taa a mana koloni kɛ a bɛ sira wɛrɛ ɲini k'a bɛ bɔ donc o la depuis o kɛra kogo in kɔni a jɔra fo ji nana nin cogo la tan bi a tɛ deli ka ɲɔgɔn kɛ vraiment faama ninnu wariko kɛlen bɛ k'u ka ko bɛɛ tiɲɛ an ye ko bɛɛ kɛ an ka maire nɔfɛ ka ko bɛɛ kɛ an ka dugutigiw nɔfɛ ka ko bɛɛ kɛ an ka maire ba nɔfɛ u taara fɔ gouvernement la ka taa administration territoriale la ka taa kuma fɔ u nana ka n'a filɛ mais tant que wari min bɛ d'u ma o de kama u t'i fɛ ka solution ɲini a ko la kuma min kɔni bɛ ne bolo u ka baara kɛ dɔrɔn baarakɛbaliya de nana ni nin ye jamana tɛ ka baara kɛ ni min nana a b'a ka kumakan diya k'a fɔ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n'a nana a tɛ foyi kɛ i bɛ k'a ka temps bɛɛ kɛ k'a fɔ n bɛna baara a m'a baara minnu fana nana bɛ yan sisan an ko k'u bɛ baara de kan ka kɛ u b'a kan ka kɛ o tiɲɛ o fana bɛna taa solution tɛ ɲini a la u ka solution fɔlɔ tun kan ka kɛ mun ye koko ko nin u ka solution fɔlɔ tun kan ka kɛ de a kana kɛ ni koko in tun ma kɛ ji bɛ ka débordement min kɛ nin ta a tɛ kɛ nin ji in bɛna tiɲɛni min kɛ bi mɔgɔ t'a hakɛ dɔn ala yɛrɛ kelen ko komi ne bɛ n ka so kɔnɔ yan bon a ka ca ala fɛ ji in bɛ nali mun fɛn fɛn kɛ a bɛ déborder fo na se yan mais a tɛ don ne kan yan. Ne ye Abdramane Diallo ye vraiment nin kɛra tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ de ji donna sokɔnɔna la kɔ débordera ka pont fa donc jusqu'à ce que ji donna sokɔnɔna la k'an ka soɲɛ kɔnɔ ni salon ka dukana bɛɛ fa jusqu'à hauteur de à peu près 1 mètre comme ça nous an sigilen tɛ n'a a bɛ deli ka na mais ka se niveau la a ma deli ka kɛ ne bɛ nin sigida la il y a à peu près 5 ans comme ça mais ma deli ka nin ji ɲɔgɔn fɔlɔ c'est la toute première fois an ka nin ye a tɛ se niveau depuis n bɛ se ka kɛ facteur ye parce que an ye kɛlɛ kɛ depuis ko in na ka dɛsɛ bon maintenant les autorités ils sont responsables de ces choses là n'u yɛrɛ ye fɛn fɛn mana bɔ n'u yɛrɛ u ka responsabilité don parce que an ye kɛlɛ k'a la ka dɛsɛ tout le monde est au courant de ça voilà donc ça c'est une preuve comme ça vraiment depuis il y a jɔkun tɛ yen a jɔkun foyi tɛ yen je lance un appel solennel aux autorités de ces pays de revoir vraiment les cas des riverains surtout vraiment à cette époque d'hivernage là vraiment u k'a lajɛ u bɛ se ka dɛmɛ don mɔgɔw ma cogo min surtout kɔ in n'u sera k'a labɔ vraiment o de bɛ wusaya kosɛbɛ. Awa Kulubali an ɲɛ b'a la ji donna aw ka aw siso kɔnɔna na yalima aw sigilen kun don ni ji don kan ye an sigilen don n'a ye kɛ u nana an ka kɔ gere an sigilen don n'a ye k'an fa fɔ k'an ba fɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ma sɔn k'ale ni ji wara n'a ye k'u mago t'a la ko yɔrɔ bɛ jɔ k'u ka faamaw kana kalo 2 k'an dala yan an t'i yafa si ma m'an bɔla an siso kɔnɔ an ka minɛnw bɛɛ tiɲɛlen ji don ni sow kɔnɔ an t'i yafa u ma bi an t'u yafa u ma sini an t'u yafa u ma sinikɛnɛ tɔɲɔ min dala an kɔ so kɔda ko in na mɔgɔ fɔlɔ min bɔra k'i yɛrɛ yira k'an kana duloki bɔ ka kan bɛɛ dɔ fa o kɛra ne ye Hawa Kulubali a malamɛ f'u b'a fɔ ko fa bɛ nɔrɔ ko mɔgɔ kana na mɛnɛ n'u faw neni k'u baw neni k'u fɛn bɛɛ neni k'a dɛsɛ a filɛ an b'a ji kɔnɔ yan bi an bɔra an siso kɔnɔ an ka fɛn bɛɛ tiɲɛlen an ye mɔgɔw ka so an ka minɛn bɛɛ tiɲɛlen an t'i yafa u ma fiyewu mairie ɲɛmɔgɔdenw yɛrɛ de nɔ don Mali faamaw n'aw mana nin soba in ci ka b'anw da la an talikokaw an kɔdalamɔgɔw an ka minɛnw bɛɛ taara an yɛrɛw ka an bɔra an ka so kɔnɔ n'aw mana an ye kabako bɛɛ lajɛlen na maga an ka minɛnw filɛ sigi ɲɔgɔn ka so kɔnɔ wa
mina tila bɛ so kɔnɔ a bɛɛ tiɲɛna. Ne tɔgɔ Musa Sidibe. Bon kɔrɔlen a bɛ deli ka ɲɔgɔnna kɛ mais depuis 2012 a b'a kɛ sisan u ye fɛnw ta k'u bɛ yɔrɔ di mɔgɔw ma quoi mais u ma yɔrɔ di mɔgɔw ma i m'a faamu n'i y'a mɛn ko in bɛ se tantɔ ma ko mɔgɔw bɛ taa sigi yen a sababu ye maire yɛrɛ de olu de bɛ papier kɛ yɔrɔ in na ka feere mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ taa sigi yen est-ce que y'a faamuya bon maire yɛrɛ de bɛ yɔrɔ in feere mɔgɔw ma bon jagoya n'a ye yɔrɔ feere an ma an bɛ taa sigi a la et puis u tilala ka mun kɛ ka taa ɲaman bɔ an ka yɔrɔ sira la k'o kɛ dépôt ye bon o nɔba de bɛ ko in na o de ko in datugu siɲɛ fɔlɔ la ko in kɛlen u ye kɔ labɔ u ma kɔ labɔ ka ɲɛ dɛ u ye ko k'u bɛna kɔ labɔ i bɛ ka yɛrɛ nana ka na yɔrɔ lajɛ k'a bɛ kɔ labɔ bon u ye dɔɔnin k'a la u y'a baara jɔ hali sisan kɔ ma labɔ sinon n'u y'a kɛ a kɛcogo la kɔ bɛ labɔ ka ɲɛ ka dilan ka fara k'a la ka dilan ka ɲɛ bon a tɛ se nin ma ji tɛ tiɲɛni kɛ ka se nin ma a b'a fɔ maire yɛrɛ ɲɛna k'olu yɛrɛ de bɛ nɔ ye ni tiɲɛni ye parce que u bɛ papier kɛ yɔrɔ la ka feere mɔgɔw ma kuma tun bɛ ne fɛ k'a fɔ o ye nin mais an y'a ye sisan maire bɔra sisan k'a fɔ ko u bɛna mesure ta i y'a faamuya k'a fɔ ko normalement ko mètre 20 de kan ka don mɔgɔw ni kɔ cɛ o ye a sariya yɛrɛ yalima aw hakilina ye jumɛn hali ni maire delila ka kuma a kan ayi maire ma deli ka n'o fɛ yan mais n'u fana nana o mesure fana ta an b'a fɔ ye ko problème t'o la mais n'o bɛ kɛ u bɛ yɔrɔ de fana di mɔgɔw ma fɔlɔ sinon u tɛ bɔ yan a ka laseli la fana a y'a yira k'a fɔ dépôt de transit in parce que mɔgɔw bɛ k'u plan yɔrɔ kɔ o ye k'a fɔ o de bɛ jiboli sira la yalima e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o mais o de don o dépôt ko in o fɛn de bɛ ji sira la an y'o mankan kɛ ka dɛsɛ u ko sugu bɛɛ k'an na o ko la yan an ko k'a tigɛ u nana fanga yira an na k'a kɛ i m'a faamu donc comme fanga mɔgɔ tɛ se fanga la u ye fanga de yira an na k'a kɛ a kɔni u y'an tɔɔrɔ dɛ hali sisan dépôt ko in de la ji de dɛsɛlen don ka taa n'a ye hakilina min ye kɔni an bɛ mun ɲini fɔlɔ ka mɔgɔw ni lakana fɔlɔ parce que nin mun kɛlen filɛ nin ye an tɛ se ka fɛn fɔ dégâts matériels la fɔlɔ quoi mais Dieu merci an ma kasara ye fɔlɔ mɔgɔninfin côté la mɔgɔ si ma to a la fɔlɔ an bɛ ala deli ala ka dan dégâts matériels ma fɔlɔ bon comme san in kɔni filɛ nin ye mɔgɔ si semako tɛ nin mais bɛɛ mobilisé don an bi aw ɲɛ bɛ protection civile la aw ɲɛ bɛ policiers la population yɛrɛ bi yan nɔ conseillers bi yan nɔ comité de veille yɛrɛ dɔ fana bɛ yen nɔ mun chargé don ninnu na a bɛɛ bɛ sur terrain bon ne yɛrɛ min ye commune ɲɛmɔgɔ ye bi n fana bɛ sur le terrain aujourd'hui donc an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma pour le moment an bɛ ka lajɛ k'o sauver fɛn bɛɛ bɛ se ka sauver an bɛ ka ɲini k'o sauver fɔlɔ parce que tant que a ma tila fɔlɔ a ko ka gɛlɛn quoi mais an bɛ dugawu kɛ ala k'a dan nin yɔrɔ ma. yalima i bɛna fɛɛrɛ dɔw bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ cogoya min na. je crois que fɛɛrɛ bilalen don déjà sur place o comme a ma application de ye fɛn wɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ bilalen don sur place a fɔra ko kɔ in yɛrɛ bɛ labɔ ka tila fana mɔgɔ minnu ka surun kɔda la olu kan ka bɔ yen nɔ parce que ji t'a a bolo yɔrɔ bila a fɔra mɔgɔw ka surun kɔ la mètre 20 ye normalement olu kan ka bɔ yen o fɛɛrɛ latigɛla gouvernement fɛ ka ban olu kan ka dédommager ka sigi yɔrɔ wɛrɛ ɲini na mun b'u kisi ni ɲɔgɔn ma. puis 18 heures an bɛ interview la mɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ dépôt de central min kɛlen don kɔda la yan fɛ o de kɛra sababu ye ji ye nin tiɲɛni in kɛ tan donc n'o tɛ k'a ma deli ka nin kɛ fɔlɔ. o ye min ye mɔgɔ minnu fɔ kalo tigɛ ji ye mɔgɔ faga yan k'a sɔrɔ dépôt ma jɔ yan o ma kɛ yan. kɛra 2013. o tun y'a sɔrɔ dépôt bɛ yan an b'a yɛlɛ pɔlɔ ka mɔgɔ faga yan bi est ce que an bɛ ala fo bi mɔgɔ si ni ma to a la donc mɔgɔ kana o kɛ o fɛngɛ k'a ye ko dépôt transit don jugukan de don sinon dépôt transit min bɛ yen nɔ a ma kɛ dabɔ mɔgɔ wɛrɛ kama k'olu de ka ɲaman bɛ bɔ a kɔnɔ sinon mɔgɔ wɛrɛ ka ɲaman tɛ bɔ a kɔnɔ c'est très clair u bɛ jugukan de fɔ la sinon ji kɛnɛ ka sɔrɔ hali dépôt ma jɔ yɛrɛ so minnu jɔlen don u yɛrɛ b'u kɛ bɛ to ka so jɔ kɔgɔ kɔnɔna na donc n'o kɛra ji t'a bolo sira bila mais ka n'a fɔ ko dépôt de transit kɔni tɛ bagan laban ye min ye dɔrɔn ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. an balimaw nin tun ye seereya minnu sɔrɔla ka bɔ bɛnkuma bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ n'i ye bamakɔ lajɛ kɔ joli joli bɛ bamakɔ yan hali bamakɔ sigida 4 na uyoyanko bɛ yen bajalan kɔ bɛ yen bangɔni kɔ dɔ bɛ yen o kɔ ninnu yala minnu bɛ sigi a kɛra olu de ɲɛna k'a fɔ ji tɛna se ka na ka tiɲɛni kɛ wa nka maa bɛ se k'a fɔ maa minnu y'a tiɲɛnikɛbaa jɔnjɔnw ye olu tɛ maa wɛrɛ ye olu ye maires de ye sabu jiboli sira o tɛ maa sigiyɔrɔ ye wa ji t'a ka sira bila maa si ye ne ko rajal yala an kɔni ye bɛnkuma mɔɔw ka ɲɛɲinini an ye dɔ lamɛn a la ne b'a kalama k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a sigira fanga na san fɔlɔ min na san 5 fɔlɔ min na o ɲɛsigi maa hakɛ min nin tora a bɛ taa fo maa 10 ni kɔ la i bɛ ka tun ye i kanbɔ k'a fɔ nin bɛɛ bɛ minɛ a kɔni yera sa fantanw kɔni ji bɛ taa n'olu ye u ka bon bɛ ci sabu jugu o ye maa minnu ye o ye maires de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Bamakɔ sigida 4 n'a ye tiɲɛni fanga bonyana dɔw y'a fɔ ne ye k'a fɔ o IBK kelen n'i bɛ taa ka so n'i bɔra jikɔrɔni o ye uyankɔ pɔn min bɛ yen ko ji yɛlɛnna sanfɛ a bɛ ɲini ka mètre 1 hakɛ bɔ dɔw yɛrɛ ko dɔ y'a fɔ n ye k'a fɔ ka mobili ko dɔ ka mobili taara ne kɔni tun tɛ nin ko in sabu ye walejuguw de ye n bɛ fɛn kɛ fɛn tɛ bɔ a la a kasara n'a tiɲɛni
a tɛ taa ka fantanw to yala fantanw fana ka tulogɛlɛya de b'a to nin b'u sɔrɔ wa i b'a ye Bamako mɔgɔw bɛ taa so jɔ kulu sirikew fɛ i bɛ kulu dulonnen sanfɛ san dɔ la kulu firila ka na firi cɛ n'a ka denbaya kan u bɛɛ fagara Bangoni na kɔni o sɛgɛsɛgɛliw ni Ala sɔnna ma an bɛna kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ji zone ninnu ni san yɛrɛ ji tɛ boli yɔrɔ sɔrɔ fo sirabaw bɛ minɛ wa kɔsa in na furancɛ fanga in fana nalen o tun ye siraba dɔw dilanli daminɛ nka ni bolila Bamako sirabaw kan i b'a dɔn k'a fɔ sira yɛrɛ tɛ yen sira minnu bɛ yen o tun ye mana ji min bɔ a kan a bɛɛ wɔrɔ la wa ni furancɛ fanga in fana olu nana k'u bɛna robinew dilan gidɔrɔn bɛ yɔrɔ min u nana o tigɛ Mali o tigɛlen kɔfɛ u fɛ dɛ u kana mana ji bɔ a kan tuguni o ma kɛ o dingɛ ninnu tora yen o fana bɛ ka gidɔrɔn bɛɛ tiɲɛ ni Cogɛl ko k'Ala Mayiga ko ale nakun de ko ka yɛlɛma don jamana mara ni jamana fanga na maa bɛ se k'a fɔ sɔnsuru taara sɔnsuru nana dɛ Rajal Duse suku ka fasamuru da ka go i da sera inondation ko min ma sisan nɔ nin tɛ ko kura ye Mali la o kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ sɔnni simɛ sigida 4nan inondation kan i b'a dɔn kabini Ibrahim Bokar Keita bɛ fanga ta wagati min na san 2000 ni san 13 dossier fɔlɔ min dira a ma o tun ye nin dossier de ye ji taara ni mɔgɔw ye sigida 4nan ni Bangoni na commune 1 na fɛn ma b'o la dɛ bon a bɛ ka fɔ ko maire dɔrɔn tɛ o mɔgɔ minnu sigilen bɛ yen nɔ hali ni a y'a kɛ maire de ye yɔrɔ d'i ma mais a kɛra cogo cogo i yɛrɛ b'a dɔn i sigilen don yɔrɔ min na yen tɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye sariya ye hakɛ dɔ de fɔ mɔgɔ ni du jɔ yɔrɔ la ani kɔ cɛ mais k'a daminɛ kabini Dogoduma o ye Kati mara de dɛ i bɛ bɔ Dogoduma de ka sɔrɔ ka na ji bɛ bɔ Dogoduma kulu de la ka boli ka na tɛmɛ Taliko D la ka Taliko 1 ban ka sɔrɔ ka na Buguda ni mɔgɔw ramassé o mɔgɔw de bɛ tila ka t'u yɛrɛ sɔrɔ fo Sɛbɛnnikɔrɔ Woyanko pont na donc nin ko in ko kura tɛ ko kɔrɔ don 2013 an ka kɛ président IBK yɛrɛ kana kɛ maire tɛ yan jɔn de ye yɔrɔ di mɔgɔ ma u ka sigi n b'a f'i ye Jose mɔgɔ sigilen tɛ yen min sigira a yɛrɛ ma dɛ a bɛɛ sigira ni sɛbɛn dɔ de papier dɔ filɛ nin bolokɔrɔ ni papier in bɔra Dogoduma maire de yɔrɔ la maire min n'u b'a wele ko Gangile Traoré ale ye mɔgɔw la sigi kɔda la de ka tila k'a f'u ye k'u ka papier k'u ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛni kɛra don min na n'o tɛ dɛ maire de y'u la sigi ka tila ka wari min'u la nin papier in tigi Saka Traoré o de ka papier filɛ nin ye maire de y'u la sigi Dogoduma maire de y'u la sigi a to an ka ɲɔgɔn faamu o kɔlɔlɔ de bonyalen filɛ parce que ji bɛ bɔ yen de a to an ka ɲɔgɔn faamu e ye maire ɲininka wa i y'a sɛgɛrɛ k'a kan ɲininka wa ne ni Dogoduma maire ye baro sigi a tɛ ɲini kana san 2 bɔ nin ko kelen na a kumakanw bɛ yen n'a ka di ye don kibaru natɔ an bɛ don a kɔnɔ an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw a ye mun de fɔ e y'a kan ɲininka i ye sɛbɛn in sɔrɔ tuma min na i y'a kan ɲininka a dun ye mun de fɔ nin ye Dogoduma sigibaga dɔ de ka sɛbɛn ye ji nin ye kɔsa in na ta ye wa nin ye kɔsa in na ta ye ye nin tile laban in ta nin ye mɔgɔ minnu sigilen bɛ ji tɛmɛ sira la ji ye tiɲɛni kɛ nka u ko maire de y'u la sigi mais mairie tilala k'a f'u ye ka d'a kan tubabukan de don ko ni tiɲɛni kɛra an nɔ tɛ dɛ aw kɔni bɛ se ka sigi mais ni tiɲɛni kɛra don min na aw tɛ se k'aw ɲɛ jɔ anw na dɛ mais wari minɛra mairie ye wari minɛ mɔgɔw la maintenant ji in bɛɛ bɛ bɔ i y'a kan ɲininka i ye dalu b'i bolo k'u ye wari minɛ dossier décharge filɛ nin ye mairie ka décharge de ye Dogoduma jeunesse président de nana nin d'an ma u y'an wele assemblée ba la o don Dogoduma dugu kɔnɔna la fɛn bɛɛ fɔra yen nɔ duguden bɛɛ tun bɛ n tɛ ka fɛn fɔ ka fɔ n b'a fɔ radio ayi komi n'i y'a ye ne b'a f'i ye o cogo la dɔrɔn n b'a dɔn k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo i b'a sɛgɛsɛgɛ maa minnu ye lamɛnbaaw ye olu k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ kuma gansan ye i m'a fɔ ko i ni maire kumana wa i y'a kan ɲininka a ye mun de fɔ i ye maire ka kuma la min bɛ tali kɛ hali u ka dugu problème ko la le maire n'a jamais été responsable dugu sira ko la hali ji min bɛ min hali dugu kɔnɔ dugudenw de ye forage sen k'a bila dugu kɔnɔna la baɲumankɛ dɔ de y'a sen Somachefu taara k'a bɛ ji di dugudenw ma ja u bɛ ka ji feere dugu kɔnɔ mairie conseillers bɛ ka o ji wari de minɛ olu fana bɛ ka marché n'o de ye Dogoduma mairie kɔnɔ dossier ji fɛn fɛn nana Sɛbɛnnikɔrɔ n hali Woyanko pont a bɛɛ bɛ bɔ Dogoduma kulu sanfɛ de Dogoduma ji mana bɔ kulu sanfɛ a kan ka kɛnɛba de sɔrɔ ka boli mɔgɔw sigilen bɛ komi i y'a fɔ nin cogo la an ka dɔnkibaru nataw la ne b'a fɛ i ka baro kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ni Ala sɔnna ma nin ko in bɛ dako min kan an ka ɲɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna i ni ce an balimaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw minnu bɛ yen n'olu tun bɛ taa tiga ci kɛ an ka maninka cɛkɔrɔbaw caman ni soningew olu bɛ Kaolack dɔn Kaolack ye Senegalikaw tuma min na k'a daminɛ kabili nansara fanga waati fo ka na yɛrɛma hɔrɔnyaw tali malidenw ka ca dugu 2 la kosɛbɛ fo 3 Senegal kɔni a dɔ o ye Kaolack ye yɔrɔ Kidira ni Diboli ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ
a dugu filanan o ye Thiès ye nɛgɛsira yɛrɛ daga de tun bɛ yen u b'a fɔ min ma ko chemin de fer Dakar Niger o maliden joli bɛ yen minnu kɛra Senegalikaw ye bi dugu yɛrɛ bɛ Senegal min n'a bɛ fɔ a ma ko Malikunda ne yɛrɛ ye tako damadama kɛ Senegal dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Kaolack Diboli ani Kayi fɔɲɔgɔnkoba de tɛmɛna malidenw ani Senegalikaw ni ɲɔgɔn cɛ fo mɔgɔ dɔw ni bɔra la o fɔɲɔgɔnkɔ o ye Mali mobiliba bolilaw ani Senegal yɛrɛ mobiliba bolilaw nka a kɛra Senegal de a laban a nana fo Kayi jamana ka foroba laseli sɛbɛn o fasirikɛba min bɛ yen n'o ye Bande Musa Sisoko ye ale y'a jira k'a fɔ ɲɛmɔgɔya bondaso min sigilen don siraba lakanani na Senegal ani u yɛrɛ ka kunnafoni lase cɛrin dabali fɛrɛba minnu bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ mɔgɔ 4 ko olu forokira o mɔgɔ 4 ninnu yɛlɛnkɛraw ka bolifɛn kan camion ba dɔ n'o ye Mali camion dɔ ye o ni Senegal taxi dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra kari tɛmɛnen Kaolack yɔrɔ ye yɔrɔ min ale ka surun kosɛbɛ Gambie Mali ani Dakar furancɛ la o camion ba kofɔlen o de ye sirabanga kasara kɛ o sirabanga kasara senfɛ a ye mobili dɔ yɛrɛ furuki maa 5 tun bɛ mobili kɔnɔ ko mɔgɔ 4 bɛɛ lajɛlen sara a nɔgɔnin na kelen n'o ye 4nan ye o joginna nin sirabagan kasara in kɛra selifana waati i n'a fɔ Senegalikaw yɛrɛ ka kunnafoni lase sɛbɛn y'a jira k'a kɛra Kaolack dugu camancɛ la kasara in tɛmɛnen kɔfɛ Kaolack denmisɛnw de bɔra k'u ka nisɔngoya jira k'a sabu kɛ sirabagan kasara fanga ka bon mobilibaw fɛ kosɛbɛ polisiw kɔni k'olu ye seko bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka mɔɔw lafitinɛ tasuma fa cogo min o kibaruya in lakodɔnnen don hali Senegalikaw ka minisiri bondaso min sigilen don talifɛnko la o tun ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ko Mali camion dɔ ko o yɛlɛnna utukalo tile 15 mɔgɔ dɔw kan Kaolack Senegal ko senfɛ mɔgɔw ni bɔra yenkaw laban de nana kini firi Mali ka camion kan k'olu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ an yɛrɛ ka jamanaden dɔw olu fana u ye tajuru sara kɛ nka an yɛrɛ ka minisiri bondaso min sigilen don bolifɛnko ni talifɛnko la o tun ye a ɲini jamanadenw fɛ k'a fɔ ko Senegal fanga ɲɛmaw u ye layidu ta k'a fɔ u bɛna nin ko in ɲɛɲini nin tɛ lahalaya min n'a bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ balimaya sira ani teriya sira min bɛ Mali ani Senegal cɛ fanga ɲɛmaw ninnu ko u bɛ kan weleli kɛ ka ɲɛsin jamana fila in denw ma u ka fitinɛ bila hali n'a y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ ko kumaw fɔra a laban nana walankata fo Mali kɔnɔ yan o ko Kayikaw u ka ɲɛmɔgɔya bondaso min sigilen dɔ dɔɔnin ko la ko maa dɔw fana wulila Senegal yɛrɛ fana ka bolifɛn bɛ yen ko o kɛra karisiw ka se ntɛnɛn tɛmɛnen ma olu ta tɔ kɛra sa gabakuru ni gɔngɔrɔn de bɛ fili Senegalikaw ka mobiliw ma u bɛ se ka vitriw ci cogo min fasirikɛ sɛbɛn in kɛbaa ko olu wulila ka taa maa dɔw ɲininka ka sabu kɛ fitinɛ ye maa si t'a fɛ k'i kanbɔ ka sabu kɛ n'i ye fɛn fɔ ni a dɔnna ka fɔ e don ni nɔminɛli bɛ kɛ ko i na nɔminɛ ko siraw mobili bolili tun fanga dɔgɔyara kosɛbɛ Dakar ni Bamako cɛ hali Senegalikaw ka babolo min n'o bɛ Kayi cɛtigɛ 2 ye ko Senegalikaw ka mobili a tun fanga dɔgɔyara kosɛbɛ mobili minnu n'u bɛ na Bamako yan n'u bɛ bɔ Senegal fanfɛ Kaolakaw olu ye Mali mobiliw kari ko Dibolikaw n'o ye Mali yɛrɛ o fana dugu fɔlɔ ye an ka douane minnu bɛ yen ale kɔni y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na a bɛ se k'u lasɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ ko ale ma kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Mali ni Senegal cɛ a nafa ka bon anw faso Mali ma kosɛbɛ sabu anw yɛrɛ ka haɲɛfɛn fanba bɛ bɔ Dakar Kwajida la kati ni Senegalikaw ka kamiyɔnbaw nana u bɛ jɔ yɔrɔ min rajali ye seereya sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ kofɔlen na an ka jɛ k'u lamɛn tuma dɔ la an na faamuya dɔw sɔrɔ an ye seereya minnu sɔrɔ nin ko in na a seereya fɔlɔw bɔra Kaolack yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ tiɲɛni min kɛra mobili minnu bɛ yen k'a fɔ tiɲɛni donn'u kun ka da accident in kibaruyaw kan o tiɲɛni yɔrɔ in na a daminɛra ni kabakuru bon ni fɛlɛliw ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ a bɛ daminɛ n'o de ye fo kana laban Kati wɔlɔfɔ chauffeur minnu bɛ yen Kati péage la ni kuma dɔ la maliyɛn dɔw tun y'a laɲini ka degun na s'u fana ma nka basigi nana ko in na an kɔni ka ɲininkali tilala ka na s'u ma Kati nka yan'o cɛ a bɛ daminɛ ni min ye o ye kabini ko in kɛyɔrɔ la o kibaruya ninnu de ye. ayi ka taa fɔ non o t'a la mɔli fɔ a ka jɛ cɛ i ka kɛ mɔli fɔ a jɛ mɔli ayi ka taa fɔ ale ka mɔli fɔ a bɛ nin ale ko wo de la quoi
Voilà, ayi jalaba. A ka jɔ fɔlɔ. A ka bɔ parce que ni jama wulila ka jɔ. A ka jɔ dɔɔni man. Ok. Voilà, ne kun ye quoi, an bɛ élément la. Ɲɔgɔn b'a filɛ nin. N ye mun kan tala e ma yan. Mun kɛra n tala aw ma yan. Mun kɛra n tala aw ma yan. U ye mun k'an tala aw ma yan. An b'a filmer. Voilà. A ɲɛ b'a la. Nin y'a daminɛlen de fɔlɔ, a ma ban fɔlɔ, a bɛɛ de fitiri cilen nana faribaraw. Voilà. Se k'a fɔ n fan kelen ye Mali ye, n fan kelen ye Sénégal ye. Donc nin ko in a digira n na fɔ k'a dama tɛmɛ. I y'a faamu. N'u y'a fɔ nin ko in kɛra vraiment kabini tile na a kɛra ni san cɛ an ma se ka hɛrɛ sɔrɔ, an ma sigi, an ma fɛnkɛ. Mais tiɲɛ Ala la Mali jeunesse nana vraiment ne content la de n dusu i b'a fɔ komi glace de b'a la. Non vraiment an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ko ni fali y'i tan i y'a ta aw bɛɛ bɛ kɛ kelen ye. Ninnu y'a yira k'a fɔ vraiment u ni Sénégal tɛ kelen ye. Donc ne bɛ mun fɔ Sénégalkaw ye, aw y'an malo de, an malo la, an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ komi tenni t'an kun. Parce que vraiment jeunesse Mali nalen u kumara cogo min na u y'a accueillir cogo min na k'a yira k'a fɔ vraiment nin ko in fa kelen ba kelen de don, Mali di ni Sénégal fa kelen ba kelen. N bɛ tila k'a fɔ wolofakan na tuguni. Vraiment santé Yàlla Ansou Ndiaye qui parle avec vous. Vraiment jeunesse malien ñëw nañ, bu ñu ñëwee ñun dañoo rus sax ni ñu accueillir wan na ne ñoom yemuñu ak ñun dañoo ñëw pour defar pour jeunesse bi bu mu yàq dara, pour ñu mun a tenir affaire yi. ñu ngi fii nag ñu ngi nii di wax ak ñoom 2 heures du matin fu ñu toll nii. Mais vraiment nu ñu ñëwee man ragaloon naa mais tey sama xol sedd na, sama xol vraiment nu ma foogoon affaire yi demeewul noonu. ñoom gën nañu ndax won nañ ñu carrément ne ñoom duñ ñu topp su dara, dañuy défendre bañ pour kenn yàq. waaw suñ xol na dal. yéen mi nekk Sénégal nag fexe leen ngeen fexe ni ngeen di defaree, sinon ñun ñu fi nekk jeunesse bi nu mu ñëwee ñun rus nañ trop parce que ñëw nañ ne ñoom du ñu yàq, ñun ñëpp benn lañ. ku la ne benn la vraiment rey na la. waaw ngeen fexe nag ni ngeen di defaree, vraiment kontaan nañ. fii dara nekku fi, jàmm ak salaam moo fi nekk. Merci la jeunesse Mali, merci la jeunesse Kati, merci à vous tous. En cas drapeau est kele à la petite différence étoile verte bolu ka drapeau chamanche la et puis fédération de tout mais en nous ɲɔgɔn cɛ. Donc rapport historique c'est ce qui existe entre les deux peuples. Le peuple malien et le peuple sénégalais font un et indivisible. Donc au débat kabiri 2001 an balima ivoirien ka crise wulila, Mali yɛlɛmala Sénégal de ka port la, an ka minɛn bɛɛ bɛ don de fɛ a bakuruba la. Donc o kama accident a bɛ se ka na, a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ Sénégal, a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ Mali la. U yɛrɛ y'an kibaruya chauffeur ani Sénégalais ka transporteur responsable minnu bɛ yan ko a tɛ hali kalo 2 bɔ k'a ɲɔgɔnna dɔ kɛra yan ko Sénégalais chauffeur dɔ ka mobili ye malien dɔ ta yan ko o nin ta ɲana. Mais malien y'a minɛ o wagati la ni hakili ye u m'a minɛ ni dusu ye. Donc c'est pour inviter mes frères sénégalais en de pareilles circonstances, nous devons faire appel à l'intelligence, appel à la patience et nous devons appeler au calme et au raisonnement pour que ame gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na.